Ka foli bila Sherifula télé filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma ni wagati na maa o maa sɔgɔlen bɛ Sherifula télé la an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ni ye aw ka baro kɛnɛ sigilen i n'a fɔ laada la kari o kari ni wagati sera an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ min ye taga ni ka segin tɛ kuma min na n'o ye débat sans langue de bois ye bi su in na an kɛlen don ka wele bila maaba 4 ma ani olu bɛna baro kɛ nka an bɛ min fɔ maaw ɲɛna dɔrɔn min ye an balimakɛ Dawuda Tarawele Bokele ale kɔni tɛna kɛnɛ sɔrɔ bi sabula ale bɛ sɛgɛnna fiɲɛbɔ la tile damadɔ ni Ala sɔnna ma wagati nataw kɔnɔna na an n'a bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na an kɛlen don ka wele bila maaba 4 ma su in na kɛnɛ kan donc an ni olu bɛna baro kɛ a fɔlɔ o ye Mohamed Kulibali n'u k'a ma ko Bavier ale ye président parti CDP Mali Kura Mohamed Kulibali i ni su folikan jumɛn de b'i bolo ka se Sherifula télé filɛbagaw ma an b'a ni so n bɛ Sherifula télé filɛbaga cɛ n'a muso Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan n bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma u ka kanuna ka se télévision ma. Ok CDP Mali Kura tɔn sugu jumɛn de don CDP Mali Kura tɔn do parti tɔn do a bɛ a créé la 2014 donc ani bi cɛ bientôt 10 ans donc ne kɛra président ye janvier tɛmɛnen. Ok an b'a fɔ i bisimila maa filanan o tɛ maa dogolen Seku Ɲame Bacili parti RPM Bacili i ni su folikan jumɛn de b'i bolo ka se Sherifula filɛbagaw ma. Maraba Tarawele ka i yɛrɛ fo fɔlɔ n b'a daminɛ o la ka Sherifula baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo a n'a ɲɛmɔgɔ so ka Serifukɛ fo f'a ka denbaya la o ye Serifu Sumani Madani Haidara ye ka an lajɛbaa cɛman ani musoman fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan n barokɛ ɲɔgɔnw fana an ka foli bɛ Kataru ma ni waati in na k'a fɔ an ye sigi mun kɛ su in na Ala ka kuma bɔ an da kuma min n'a bɛ jamana jɔ Ala k'a to minnu bɛ k'an su nin waati in na u ka se ka caman tɔmɔ an nɔfɛ nin baro in senfɛ. Ok basi tɛ parti RPM an y'a mɛn kɔsa da nin na ko a kɔngɛrɛ kɔni kɛra dɛ i bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn kan ye i yɛrɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ. n bɛ Ala tanu k'a barika da n bɛ tɔndenw fɔ kosɛbɛ n'o ye RPM tɔnden Gɛsɛdalaw olu minnu tɛ ɲinɛ u tɛ sɛgɛn olu de danaya kura in da an kan an k'u ka faire kondi o foli ka kan ka taara olu ma k'a fɔ fana a kɛra sababu ye ka parti kun tɛ sariya kɔnɔ kuma tiɲɛ o de kabini 2019 donc an bɛ se k'a fɔ kun dɔ de ye congrès kɛli bali o dɔ ye dialogue national inclusif ye o dɔ ye députéw ka kalafili ye o dɔ ye coup d'état ye mais nin bɛɛ an kun tɛ sariya kɔnɔ sariya y'a ɲini an k'an yɛrɛ bila sariya kɔnɔ an y'an yɛrɛ bila sariya kɔnɔ nin waati in na k'a kun kɛ congrès ye min y'a to docteur Bokari Tireta ɲɛmɔgɔya danaya taara ka d'ale ka kokura tɔndenw fɛ mais o kɔnɔna la n bɛ tɔnden bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ fana an jɛɲɔgɔn minnu fana bɛ yen minnu ma se ka kɛnɛ lasɔrɔ n bɛ appel lancer u ma k'a fɔ hali bi parti baara ye don o don baara de a ka ca Ala fɛ ne yɛrɛ b'a bisigi k'a fɔ don nataw la u ni an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ parce que an bɛɛ jɛ de ye parti ye wa parti in kanu bɛ an bɛɛ lajɛlen na maaw bɛ se ka sigi n'a ye k'a fɔ malidenw bɛ se k'u jigi da RPM ka toujours. Ok basi tɛ maa sabanan o ye fɛnɛ maakura an ka kɛnɛ kan Adama Faran Bokori Bagayogo n'u k'a ma ko patriote Adama i ni su folikan jumɛn de b'i bolo ka se Sherifula filɛbagaw ma. n b'a ni su alhamdulilayi arabil alamina an bɛ Ala fo k'a barika da masa Ala min ye a latigɛ an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin plateau kan yan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka fure mun tora attaque mun kɛra kɔsana ninnu na n'o y'an ka bateau civil ninnu ye ani Gawo kan n b'a ɲini aw fɛ an bɛɛ lajɛlen an ka jɛ ka 1 minute de silence réservé. kɔnna ma sinon an yɛrɛ kun bɛn'o kɛ comme an ye patriote ye an ye patriote ye an b'a daminɛ n'o de ye a tɔ t'a laban a bɛ daminɛ n'o de ye quoi. ni Ala sɔnna ma an bɛ tila k'o sigi sisan. Très bien o tɛmɛnen kɔ ka bɔ an bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo n'o ye Assimi Goïta ani son excellence premier ministre n'o ye docteur Sokokala Mayiga Ala ye jamana mara kalifa u la bi an bɛ dugawu kɛ yarabi u ka minɛ ni barika u ka malidenw u k'u sago kɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ an bɛ an ka diinɛ ɲɛmaaw fo k'a daminɛ an ka haut conseil président la n'o ye Usumani Sherifu Madani Haidara an ka foli b'a ye ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin an ka chrétiens bɛɛ ma diinɛ ɲɛmɔgɔw diinɛ ma bɔ diinɛ na Mali kɔnɔ yan ni mɔgɔ mɔgɔ k'a bɛ diinɛ minɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen bonya a ka diinɛ kɔnɔna na an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo mun bɛ Mali kɔnɔ ani mun bɛ Mali kɔ kan an yɛrɛ ka parti tɔndenw n'o ye jeunesse faso baara k'u bɛɛ lajɛlen fo mun bɛ Mali kɔnɔ mun bɛ Mali kɔ kan an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen b'u bɛɛ lajɛlen. Parti yɛrɛ sigira kuma jumɛn? Bon an bɛ se k'a fɔ ko parti in sigira ɲinan
a sigira Mali sifinnakaw tɔgɔ la an ma sigi kun wɛrɛ kama kuma bɛɛ i b'a ye k'a fɔ Mali sifinnakaw n'o ye jeunesse an kɛlen don ni baarakɛminɛn de ye dɔw bɛ parachute kuma bɛɛ ka na jeunesse fara ɲɔgɔn kan k'u mago ɲa ka jeunesse fililen to donc an y'an sigi k'an miiri jeunesse ka kɛ responsable ye an yɛrɛ k'an kun kan k'o kumaw fɔ an yɛrɛ ka an ka poste de responsabilités ta pour que jamana in bɛ se ka jɔ n'o ye Mali ye. Ok basi tɛ maa naanina bi o ye Sumayila Berete ale fana tɛ maa dogolen ye jamana in kɔnɔ surtout an ka jɛmukan in an kɔni ale na o na Bamakɔ an kɔni b'a koron ka se ka a sɔrɔ sabula a fana a sɔrɔ man di folikan jumɛn de b'i bolo ka se Serifula filɛbagaw ma. An b'a fɔ alhamdulilahi rabil alamina an bɛ émission ba mun kɛnɛ kan bi an bɛ foli kɛ a animateurs bɛɛ de lajɛlen ye n'a présentateur ni Serifula baarakɛla bɛɛ o mana bɔ yen n bɛ foli lase n frère fɛn fɛn bɛ plateau kan bi n'i ye an bɛ foli lase u ma ka tasibila kɛ ka taga parce que malien bɛɛ dusuku kaminen don bi kɛra bɔrɔ fɛn fɛn la an bɛ tasibila kɛ ka taga banbagatɔw ma ka dugawu kɛ minnu joginna Ala bɛ se ka lafiya d'u ma Serifula lamɛnlen don diɲɛ fan o fan plateforme fɛn fɛn kan mɔgɔ o mɔgɔ b'an lajɛla nin wagati in na mɔgɔ o mɔgɔ b'an lamɛnla an ka foli b'a bɛɛ plus particulièrement a ka direction ni aw ka président an bɛ foli lase a bɛɛ lajɛlen ma o de kun bɛ n fɛ su in na. Ok basi tɛ a y'a fɔ cogoya min na donc foli tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ min ye an bɛ tasibila ta ka ɲɛsin nin dɔgɔkun in kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔden dɔw bɔnɛna u ni na donc maa dɔw fɛ donc min ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ donc an bɛ dugawu don k'u ye ko Ala ka hinɛ u la Ala k'u dayɔrɔ suma minnu fana banna la an bɛ dugawu kɛ ko hali bi Ala ka kɛnɛya sabati u fanfɛla la nka jamana in bɛ lahala min na nin wagati in na a ka kan ne b'a ɲini aw fɛ donc an ka wuli k'an jɔ ka se ka hymne national kunbɛn o bɛ kɛ sababu fana ka bonyamasegin kɛ an ka fure ninnu civil fara militaire u fana kan. Nous sommes résolus de mourir pour l'Afrique et pour toi, Mali. Notre drapeau sera liberté pour l'Afrique et pour toi, Mali. Notre combat sera l'unité. Oh Mali d'aujourd'hui, oh Mali de demain. Les chanteuries d'espérance, les cœurs libres de confiance. Merci. Se ka sigi sisan donc vraiment an bɛ segin ka une fois de plus ka dugawu don ta ka ɲɛsin an ka forow bɛɛ lajɛlen ma donc minnu taɲana nin dɔgɔkun in na ani depuis kasara ye jamana in sɔrɔ k'a daminɛ wagati kana bila fo sisan na kasara ye maa o maa sɔrɔ an bɛ dugawu don k'u ye ko Ala k'u dayɔrɔ suma minnu bɛ bana fana kɔnɔna na an bɛ Ala deli Ala k'u ka bana fiɲɛ bɔ sabula jamana ko a ko ma nɔgɔ o b'a to an bɛ na an ka bi babu la u b'a fɔ bamanankan na ko wulu a tɛ tigɛ a ka mangoya la fo n'a donna misiri kɔnɔna na bi su in na an bɛ na an ka babu ye boli fɛn min kan ni an ka jamana ta k'a lajɛ nin tile damadɔ kɔnɔna na min ye transition de bɛ sen na nin wagati in na transition tile la nin tile damadɔ in kɔnɔna na an b'a dɔn k'a fɔ jamana bɛ lahala jumɛn na nin wagati in na politiki ko nasira la min ye lakana ko nasira la ani kɛrɛnkɛrɛnnen la jamana yɛrɛ tagabolo nasira la a ko cayalen don nin wagati laban in kɔnɔna na an da bɛna don o de la bi su in na ka se ka a walawala min ye an ka invité u ka se ka ɲɛfɔli kɛ jamana kɔnɔdenw ka se ka faamuyali sɔrɔ k'u to u sigiyɔrɔ la o kama an bɛ ɲininkali daminɛ min ye Mohamed Kulibali Bavier bi bi in na n'i ye nin dɔgɔkun laban in ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ kuma kun cayara lakanako ta fanfɛla la wa minɛliw fana kun cayalen don wa min ye sɔrɔ kuma wa fɛnw cayalen e yɛrɛ bolo transition bɛ baara min na transition b'an kunna nin wagati in na ni est-ce que u ka baara tagabolo in ka ɲi ni ko ninnu kɔnɔna na e ka yeta la ne ka yeta la ne bɛ foli lase président ma fɔlɔ Assimi Goïta n'a ka gouvernement ni maliyɛnw bɛɛ lajɛlen
an bɛ lahalaya min na bi fɛn dɔ de y'an sen nin kɔnɔ bi donc ni a ma ye o fɛn y'an sen a kɔnɔ o gɛlɛya caman tun bɛ yen donc don o don an bɛ ka taa an bɛ ka fɛn kura de an ɲɛna mais Mali faut reconnaître que Mali tun bɛ yɔrɔ min na a kun gɛlɛyara donc baara fanga bonyana kɛtaw nana bonya ani maliyɛnw yɛrɛ y'u yɛrɛ ye fɛn dɔ kɔnɔ bon n bɛ se k'a fɔ anw famana nin ma donc ni an b'o hukumu kɔnɔna la an toujours an bɛ jamana de kɔnɔ donc an bɛ baara kɛ ni jamana ka ɲɛmɔgɔw ka hakilina de parce que olu de bɛ an kunna bi ala de kitira k'olu ka k'an kunna bi donc an bɛ jamana kanu bila ɲɛfɛ donc gɛlɛya tɛ taa ni hɛrɛ tɛna fo gɛlɛya dɔ ka kɛ donc an b'a dɔn gɛlɛyaw bɛ ka na fan caman fɛ donc an dalen b'a la jamana ɲɛmɔgɔw u sigilen tɛ président yɛrɛ b'a fɔ kuma bɛɛ n'i y'a ye transition bi sɔrɔ maliyɛnw ye bɛ ka muɲu kɛ maliyɛnw bɛ ka u lajɛ donc a b'o fɔ a ka discours la kuma bɛɛ donc ça veut dire que il est conscient hakili b'a la k'a fɔ mɔgɔw jigi b'a kan bon danaya min fana taara ka d'a kan donc a bɛ fɛ ka o minɛn fana fa donc anw ne bɛ min fɔ an ka jɛ ka dugawu de kɛ halisa parce que foyi tɛ ala ka ɲɛ gɛlɛya kɛra cogo cogo nɔgɔya b'a kɔfɛ donc an ka jɛ an ka dugawu kɛ ala ka transition ɲuman tɛmɛ Mali ka kunnawolo ka y'a kɔfɛ maliyɛnw bɛɛ k'u yɛrɛ y'a kɔnɔna la. ok basi tɛ an bɛ tila ka segin ka nin ma Segu Ɲame Bacili n'i ye jateminɛ kɛ ni dɔgɔkun laban in kɔnɔna na kow cayalen don minɛliw bɛ ka kɛ lakana fɛnɛ n'i ye jateminɛ kɛ kɛlɛw bɛ ka i b'a fɔ k'a bɛ ka lakuraya tuguni jamana caman fan ni kɔrɔnfɛn fanw fɛ ani ko caman bɛ yen nɔ transition in fanfɛla e bɛ mun de sɔrɔ ka fɔ a la. bon n'i y'a taabolo jateminɛ transition daminɛnen ni sisan phase fila de kɛra la a phase fila bɛɛ lajɛlen taara layidu kanw de kan o layidu kan ninnu ye de k'a fɔ ko dɔ bolodalen don an b'a waleya nin cogo in na an b'a fɛ ka taa nin yɔrɔ in na an ka objectif ye nin ye diɲɛ baara o baara n'i bɛ don a la i bɛ waati dɔw la i b'i yɛrɛ kiimɛ an y'a ye k'a fɔ phase fɔlɔ minnu yɛrɛ ni mara ɲɛmaaya b'u bolo olu yɛrɛ y'a jira k'a fɔ tan kɔfɔlen min kun b'u bolo o ma se ka boli kɛ pour que u ka se ka malidenw sago k'u ye u y'u yɛrɛ ka fɔlen ye donc o de y'a to u y'a laɲini ko ka kalo 24 fara kan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn an tɛmɛna yɔrɔ dɔw fɛ o ko in kɔnɔna la n'o ye embargo ye CEDEAO ka embargo kalo 6 bɔɲɔgɔnko gɛrɛntɛ taara ka sigi an ka jamana kan donc o gɛrɛntɛ in kɛra sababu ye gɛlɛya caman sɔrɔla jamana in kɔnɔna la il faut pas l'oublier o kɛra sababu ye an bɛ se k'a fɔ hali sisan an bɛ kɔlɔlɔ caman kɔnɔ k'a kun kɛ parce que an bɛ transition kɔnɔ c'est pourquoi kabini a daminɛ anw y'a ɲini k'a fɔ transition ye waati min kan ka kɛ waati surumani ye a kun tɛ dɔwɛrɛ ye o tɛ ko parce que maa minnu bɛ fanga la i t'olu fɛ u y'o commande ye mais u nana layidukanw de kan k'o kɛ waati koronnen kɔnɔ ka taa o da ka di olu la o da ka di jamana yɛrɛ la parce que au fur et à mesure transition bɛ janya problème de bɛ bɔ ka da kɛnɛ kan ni problème tora ka bɔ ka caya laban na an bɛ ɲinɛ yɛrɛ k'a fɔ transition da a bɛ kɛ i n'a fɔ maa minnu bɛ mara ɲɛmaaya la kala de filiw ye k'u sigi i n'a fɔ u ka mission la c'est pourquoi très généralement a man di ne ye ka dɔn bilan ko in jeu kɔnɔna la parce que i bɛ bilan ɲini maa fɛ maa min ni e ye kala fila ye k'a sigi fɛn kunna donc i b'a ɲininka min sigi fɛn min kunna ni ye kala fili ye yalima i sera ka mun kɛ i ma se ka mun kɛ ni transition in t'o transition ye minnu bɛ yen kɛnɛ in kan an bɛɛ b'a dɔn minnu bɛ k'a lajɛ u b'a dɔn an ma kala fili ye u ka sigi donc est ce que anw ye fɛn dɔ projet de société de y'u la na wa n'an b'u ɲininka k'u sera ka mun kɛ u ma se mais an bɛ se k'u kiimɛ mun kan u yɛrɛ ka layidu kan ne y'a fɔ n ko hadamaden an ka hakili to an kumakan na parce que fanga kɔrɔ kɛlɛla n'o ye k'a fɔ tɛ layidu tiimɛ phase fɔlɔ 18 mois an ma tiimɛ n ye 24 ta ka fara bi an b'o kuma la mais tiimɛli bɛ fɛn mun fɔ o yɔrɔ la tiimɛli ye jumɛn layidu tiimɛ ye jumɛn ne de y'a fɔ n ko n bɛ nin kɛ ne de y'a fɔ n ko jamana taabolo ne ye phase fɔlɔ min fɛ n'o ye kalo 18 a fɔra k'a bɛ kun jɔ la a ma se o mais kun dɔ fɔra diɲɛ ko o ko bɛ yen kun de b'a la hali n'an ko kalo 24 n'a ka di sisan an bɛ se ka kun dɔ fɔ minnu b'a to tugun an bɛ dɔ wɛrɛ sɔrɔ ka fara kun bɛ fɛn bɛɛ la sauf que maaw kan k'a bila u kun na k'a fɔ transition
i nali a kunna i na kun tɛ ko ka problème bɛɛ de ɲɛnabɔ bi kabini kunu ne y'a fɔ maaw ye n bɛ segin a la bi jamana ɲɛma foyi tɛ yen ko mun bɛ k'a ka jamana kunna k'a ka jamana man d'a ye bi ni mɔgɔ o mɔgɔ ko Mali man di Assimi Goïta i ma tiɲɛ fɔ a filɛ yɔrɔ min ko in ka ɲɛ o de ka d'ale ye ka tɛmɛ bɛɛ kan a ka d'a ye transition in ka réussi ka tɛmɛ ko bɛɛ kan mais c'est a nakun de ka ko bɛɛ de ɲɛnabɔ ka taa n'a ka nakun y'o de est-ce que hali san 5 b'o dafa wa a tɛ se donc c'est pourquoi ne bolo bi fɛn o fɛn bɛ ka kɛ a bɛ don jamana mara minɛn de kɔnɔna la k'a fɔ karisa n'o don karisa n'o don an tɛ don o minɛn ninnu kɔnɔ mais jamana mara yɛrɛ de kɛcogo ye nin ye i kɛtɔ ka problème dɔ ɲɛnabɔ dɔ wɛrɛ b'a kun bɔ jamana bɛ mara ten de donc tuma bɛɛ c'est pourquoi on dit gouverner c'est prévoir maa min bɛ jamana kunna i bɛ dɔnjanw de jateminɛ ka ko kɔfɛlenw dɔw fɔ k'a f'olu bɛ kɛ o waati kɔnɔna la i bɛ fɛɛrɛ o latigɛ o de ye politique ye o nka bi an bɛ mun kɔnɔ malheureusement mun ye gɛlɛya ye gouvernement b'an kunna a ye programme d'action gouvernemental dɔ ta PAG un PAG de 9 mois plus tôt je m'excuse avec un budget de 2100 milliards presque le budget annuel même de l'État malien sur 9 mois quand nous avons planifié on savait très bien que la mobilisation des ressources c'est 9 mois parce que Mali est budget bêta au hacker donc en boro 9 mois qu'on a le 25 mars 2022 au coffre il y a le gouvernement minkumbe a un plan courant de la ama plan courant de la Corlin et Suera parce que dia to do faire la transition ka bara o maseka ba o bantumala donc en blala courant qu'on plan couramment ira masila plan d'action couramment ira malien sila ni gouvernement gouvernement fana mbore do re nana fana be ka bara ke plan d'action madla donc c'est comme si ambe ka bara ke kata mais plan tambulo donc nan ko ko gila bimbe ka ni problème résolu ñe soro la dro problème ya kumbo nga fo ko ayaw jombo fana ñenabo no fana be bantu wati mi do re ñere mara chogo do yo ye problème te ban c'est pourquoi on disait qu'il faut bi assimilé Mali fait on disait qu'il faut assimiler nodo on disait qu'il faut assimiler ninge mais on bola nana wati de la teme wati ko fole akala ina sera ka munya na ba kono akona munye ulu desera ko do la o sera ko do la bi ale be yoro me atena se ka be nyana bu adusu bala akada ye ka Mali bla o sera nyuma inga mais ala ko tni hal na nye san duru faraninga iti se ka Mali problème be rezu ok basi ta metla ga segani ma obato meta adama meta e fanfala e fene ya ye chugo jumana transition avec ta tabolo nani jamana be la halamina tabolo na e fene nya bala chugo jumana ok alhamdulillah ala bile ala mina toujours folube shirfula barakela bela jeli kan grana aw mo mena ke sababu nyuma bi jamana kono dom bena en hakin lando yanenga ay se ko me analyse do ke transition kan bamanan ko yani ka jigi i bin yoro la e ka flele ke kata ici ntalo yoro la vraiment il est arrivé à un moment où entre les fils du malanga tien fo ñoy parce que jamana in kono ma chama be fo la be tourner mais fem ye tien re anto fo jamana ko la ni ya me ko transition ni ya me ko attaque ko kera mun de kera jamana kono yani transition en cassé jamana in tun kalfara mo wore wala et si ujo ro lawa ni Mali insécurité tabi kala je am se ka fo yani coup d'état in ka ke Mali armée tunte il y avait pas une armée na fara ko armée tunte j'analyse mbay do a fond kono ka nyefo malien bedna famu sisa en coup d'état que Moussa Traoré là en 91 Moussa Traoré talé ko fait a taraka anga sura surtout hake muna formation mun tubuku mina mun tubu anga armée bolo comme Moussa Traoré to fangala anga démocratie maou amba préparer la tigere na fara ko politique maou malien be gushi brekelena wo kana no ke o filier o misali ay jume Modibo Keïta nambe exemple ta o kabi o tunte surasier o tunye homme politique de maintenant ko kambe misali ta ambata alenka o kora ka fo ko politique ngolo nyambe jugmambe maintenant ma se ko différencie donc fo ni ko ye politique may dro bébé iken galontikela bébé ke nangara bay o fana fili bay malien ka bo o kono ni ko kibe a responsabilité située ka bo 91 lambe ni ngali mi sebe anyere la le premier président démocratiquement élu au Mali en 92 Moussa Traoré ka mine mun tumbe utarami anga armée munyu black anga armée bafoué ni to lo ngali malien be kango o sema yere la bi o misali ay juma en février 96 le premier président qui est Alpha Oumaro Konaré a ye ko do ke mi nyoko madiri ka ke jiere ngankuka ka kele ke mine ta ka tu jeni
diɲɛ bɛɛ ɲina Mali jamana kɛlɛkɛminɛnw c'était toute la première fois dans l'histoire de la vie de mais wagati jamana ma se ka kɛlɛ ma juguya ni o tun ɲana an tun tɛ se yan bi o ni o tun ye ko dɔ kɛ an tun tɛ se yan bi donc an tor'o la Mali cɛfarinw fɛn fɛn bɛ yen ko démocratie an yɛrɛ ka slogan tun ye min ye un état démocratique n'a pas besoin des armes de guerre an y'an ka armée détruit ka a dagakolonci k'a filenkolonci bon ale taalen kɔ ka bɔ yen mɔgɔ min nan'i sen da ale sen da ɲɔgɔn fana na c'est un général normalement lui il devrait réparer l'erreur d'un homme civil qui était Alpha Oumar Konaré mais malheureusement il a continué avec le même chemin an ka armée mɔgɔw bɛ ta tacogo bɛɛ la ka don a kɔnɔ je me rappelle très bien recrutement dɔ delila ka kɛ gendarmerie la en 2008 ni tun pour que k'i ka dossier déposer kan kati kan kɔnɔ i tun bɛ si u ka garnison kɔnɔ pour que i ka dossier déposer an jɔlen aran na u ka ɲɛmɔgɔ dɔ nana k'a fɔ an ye ko wɛ ko aw yɛrɛ sɛgɛnna ninnu aw fantandenw ko anw ma tila an yɛrɛ denw ka dossier la ko mɔgɔ tɛna aw fɔ o bɛɛ kɛra an ka jamana in kɔnɔ yan Mali armée cɛ t'a la jamana kanu bɛ maa mun dusukun na n'o ye denmisɛnninw ye fantandenw don u b'a fɛ ka teni ta ka arme ta k'u ka jamana la k'u ka jamana défend o nana bɔ a la k'a tɔ kɛ somɔgɔ ko ye a kɛra an bɛɛ lajɛlen ɲɛna mais o wagati la ɲɛmɔgɔ tun bɛ yen ɲɛmɔgɔ sera ka mun de kɛ parce que bamananw ko kami b'a ɲɛmɔgɔ tɔn filɛ donc an tor'o la an ni kɔrɔnfɛmɔgɔ minnu bɛ yen nɔ k'olu ta k'olu kɛ les benjamins de la république u bɛ wele k'u ladiya ka nafolo ta ka d'u ma pour que u ka se k'u makun o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ en juillet 2006 accord caman signera o accord ninnu kɔnɔ u taara banbagaci ninnu caman ta les nomades mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u tɛ foyi dɔn hali ni titre t'u la k'u ta k'u bila an ka armée kɔnɔ ka aranba d'u ma ka gradiba d'u ma o bɛɛ kɛra pour que bɛn ka se ka na an ka jamana in kɔnɔ mais o si ma se ka fɛn ɲa an ka dernier président démocratiquement élu n'o ye Cɔrɔ Burankɛ yɛrɛ ka parti ɲɛmɔgɔ Ibrahim Boubacar Keïta ale fana nana o kɔnɔ o juguyara ka tɛmɛ a bɛɛ kan critique tɛ mais détail dɔ don il va falloir que ça veut dire que an k'an bi yɔrɔ dɔn pour que an bɛ se k'an taga yɔrɔ dɔn quoi parce que bamananw ko ni maa min n'i bɔra ni filila juge ma i laban ko b'i kɔnɔ fili donc an bɛna to nin tâtonnement ninnu kɔnɔ tuma bɛɛ ni minnu nana u b'u sigi u bɛ kuma ni mais bi na politique mɔgɔ tɛ président la dɛ bon n'a fɔra ko politique ma tɛ président la ça veut dire que gɛlɛya fɛn o fɛn bɛ k'an sɔrɔ bi su fɛn o fɛn bɛ k'a bɔ bi Assimi ka su tɛ o transition ka su tɛ o jɔn ka su don jamanadenw y'u ka danaya da maa mun kan ka jamana kalifa u la olu mun tun kan ka veiller en tant que bon père de famille pour toute la nation ils ont échoué donc o échec kɔlɔlɔ dɔ de bɛ ka na n'an ka bateau attaquer ye bi o échec kɔlɔlɔ de bɛ ka na ni Gawo ka attaquer ye o échec de bɛ k'a to bi ni flamme donna Mali fan bɛɛ la donc ni mɔgɔ mun nana k'u bɛ solution ɲini o la quelque chose qui a été gâté pendant 30 ans ni ko k'i bɛ note di Mali armée ma avant la transition c'était moins 30 ce n'était même pas 30 mais moins 30 comment parce que Moussa Traoré taara ka minɛn mun to yen n'u tun ma se ka hali minɛn wɛrɛ san ka fara o kan ça c'était le niveau zéro ça veut dire que u ma fɛn fara kan mais au moins an tun bɛ se k'o maintenir en termes comptables on appelle ça le point mort au point mort ça veut dire ni perte ni bénéfice. Okay. Mais qu'est-ce qu'on a fait? On a détruit tous les armements qui étaient là, avaient détruit là jusqu'à ce que Agnès Sambi ça va que ne tourne la Jamana la Sigko tient te font ɲɔgɔn a kuma ka gɛlɛn. Donc vraiment même une fois Malien connaît anw ye denmisɛnninw de ye anw ye politiquement kuraw de ye anw faw politiquement bina erreur mun kɔnɔ nous on n'aimerait jamais tomber dans. Basidi an bɛ tila ka segin ka n'i ma tuguni o b'a to Soumaïla Berté n bɛ taa e ma ale kɔni da tu min ye lakana de fanfɛla la donc bi jɛmu bɛ tali kɛ o bɛɛ ka lakana b'a la politique ko b'a la sɔrɔ sira b'a la n ko transition ni tile ni wagati laban ni a gɛlɛyalen don i fana bɛ mun de sɔrɔ ka fɔ. Alhamdulillah rabbil alamina i komi i y'a fɔ cogo min na débat yɛrɛ bɛ situation sociopolitique et sécuritaire kan. Ni an y'a jateminɛ kɛ n y'a f'i ye i ka plateau in kan gɛlɛya yɛrɛ sinsinba fɔlɔ o bɛ an bɛɛ kan e ni ne mun yɛrɛ bɛ plateau kan b'an bɛɛ kan mais ni n ye co-débatteur dɔw ka analysew kɛ an bɛ su in na yɔrɔ min na i komi bi i komi nin dɔgɔkun komi nin kalo min jɔlen filɛ ni Tɔnbɔkutu ka dɔw ye nin mɛn olu b'a fɔ ko non olu tɛ Mali kɔnɔ parce que blocusme bulu dala socialement préoccupation wɛrɛ bulu la mun ti k'a fɔ an ka yeli kɛ ka segin an kɔ san 30 kuma ninnu na ye
a ta yi komi an bɛ coupable dɔ ɲinina bi k'a fɔ Mali problème ye nin de ye. Mali problème fɔlɔ-fɔlɔ ye mun ye ni Maliens bɛ to ka fili kan ani sous-région tɔw ka coup d'état ninnu comparer ɲɔgɔn na. Alors c'est Maliens bɔra des présidents élus démocratiquement ko a bɛ ka baara mun kɛ k'a man d'u ye ou bien k'a nɔfɛ a ka gouvernement ka baara man d'u ye. Population de bɔra wiri kɔnɔ fo ka taa se président Bini ma. Après parmi les missions régaliennes de l'armée nin b'a la o k'a fɔ an tɛ jamana tɔw ka bin mɔgɔ kama sɔrɔsiw nana u ye jamana ta. U ye jamana ta mɔgɔ si tɛ yen mun y'a fɔ k'a man di ye ou bien k'a ma bɛn. Mɔgɔw bɛ yen dɛ parce que n tɛ se k'a fɔ mɔgɔ tɛ yen en tant que membre du RPM n tɛ se k'a fɔ ko RPM binni ka d'olu ye. Politique mɔgɔ caman yɛrɛ fana bɛ mun tɛ RPM n tɛ se k'a fɔ k'a ka d'u ye mais a wagati kɔni on suppose que a kun ka di jamanaden pourcentage caman ye. Bon n frère da sera a ma an ye phase fɔlɔ kɛ a nana ye on était tous unanimes là-dessus jamana kun bɛ cogo min na gɛlɛya kun bɛ cogo min na désordre kun bɛ cogo min na a kun tɛ se k'a fɔ sisan ko ka transition dan o wagatinin ma i comme constitution b'a fɔ cogo min na ka kalataw kɛ tout de suite temps wɛrɛ dira tuguni mais o temps in dili la o filiba de bɛ ka Maliens sɔrɔ parce que kumaw ka di kumaw tigiw ma n'i ti journaliste ye i ti domaine mun kɔnɔ n'i tora ka t'i filo la i bɛ jamana yɛrɛ bila kɔlɔlɔ dɔw kɔnɔ i ma sigi ni mun ye. Mali embargo ni fɛnw kɔfɛ ala ye Sanogo ninnu ka temps kɔnɔ ATT kun ye minɛnw san mais u bloquera Guinée port la parce que CEDEAO ka embargo ni fɛnw kɔnɔna la ka na se nin position in ma on a eu des partenaires aujourd'hui où Mali yɛrɛ budget fan caman bɛ ka don kɛlɛkɛminɛn la pour que k'a fɔ parce que diɲɛ yɛrɛ tagacogo ye o t'a ye MIGI F16 minnu kun bɛ yen olu kɛlɛ tɛ nin kɛlɛ ninnu ye o olu tɛ se ka nin kɛlɛ ninnu kɛ état-major fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ n'o bɛ kɛlɛ ko ni basigi kuma fɔ o bɛɛ b'a f'i ɲɛna kunbɛ cogo tɛ ni guerre ninnu na a bɛna k'i to position mun na i b'a lajɛ ka baara kɛ au fur et à mesure ka évoluer n'a ye de n'o tɛ Amérique n'u ka B52 kun tɛ échoué Afghanistan o. Donc anw bɛ ka a jateminɛ ko minɛnsan ninnu kɔnɔna la minnu t'a dɔn u kan ka mun fɔ yɛrɛ o caman wulila on la l'armée monte en puissance l'armée monte en puissance. Vous savez dans tout ça kɛlɛ in bɛ ka kɛ ani jamana wɛrɛ de cɛ jani ATT bɛ bin a kun bɛ fɔla de ko rébellion Touareg ATT binna depuis Serge Daniel ninnu y'a fɔli daminɛ ko les djihadistes au Mali dɔrɔn sinon la Katiba de Amadou Koufa a masina a kun bɛ filaw yɛrɛ faga o mais depuis on y'a daminɛ dɔrɔn ko les djihadistes Maliens yɛrɛ fana bolila kɔ ten minnu bɛ an ka réseau kan ko n ye activiste ye n ye fɛn bɛɛ parce que désordre bɛ jamana kɔnɔ u fana y'u fila kan u ye terme kura don ko kɔnɔ ko djihadisme de bɛ Mali kɔnɔ djihadistes de bɛ tan djihadistes de bɛ tan donc ko tɛmɛna terrorisme ni revendication kan ka taa kɛ djihadi ko ye kɔlɔlɔ cogoya bonyana parce que n'a fɔra ko djihadisme dɔrɔn il faut se dire dɔw bɛ diɲɛ fan dɔw la olu fana sigilen do de kan n'u y'a mɛn ko djihadisme ko dɔ u wulila ka bɔ Faransi ka taa Syrie hali ne bɛ Malien denw dɔn la u wulila ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ Turkiw ni fɛnw na ko ni djihadi de ko do k'u bɛ taa djihadi kɛ donc u ye tɔgɔ wɛrɛ di ko ma ka dimension wɛrɛ d'a ma jusqu'à ce que u ko sisan ko la crise est multidimensionnelle ni multidimensionnelle do o gɛlɛya fana o traité cogo fana ka ca traité cogo fɔlɔ-fɔlɔ n y'o f'i ka plateau in kan yan nɔ o ye anw yɛrɛ jeunes minnu filɛ fɔlɔ i bɛ joli de dɔn mun bɛ kamanagan na baarako la l'employabilité mon frère Musa ka kɛlɛkɛminɛnw kun bɛ yen Musa tile la an kana caman dɔn mais les archives le disent
rébellion Touareg ma wuli nord la wa est-ce que a fɔra ko mɔgɔw décimera de Moussa fɛ n'a ka kɛlɛkɛminɛnw ye pour k'a ka ban wa sigikafɔ de tilala ka kɛ ni sigikafɔ kɛra k'a sɔrɔ fɛn minnu tɛ yɔrɔ ninnu na ni aw sera k'olu dɔw lase yen n'o ye baaradaw ye jeune dɔ bɛ yen désespoir bɛ se ka taa don nin ko in na mais n'a bɛ baara la temps yɛrɛ tɛ k'ale bolo yɛrɛ kuma tɛ k'a bɛ taa sigi k'a bɛ mɔgɔ dɔ la mais k'a ka taa nin di 1000 ou bien moto kura nɔfɛ donc employabilité o ma accompagné nulle part régime si fɛ i tɛ se ka t'i jɔ ko politique mɔgɔw nɔ don i tɛ se k'a fɔ parce que sɔrɔdasi yɛrɛ ye temps min kɛ Mali fanga la Mali ka indépendance sisan cɛ politique mɔgɔw m'o k'a la o ni jateminɛ kɛ Musa kelen ma san 23 kɛ yan sɔrɔdasi mun k'a la politique mɔgɔw m'o k'a la hali sisan sɔrɔdasi de b'a la ko tɛ ko parce que a da jɛngɛnnen don bi ou bien gɛlɛya bɛ yen bi o anw bɛ mun na dɔrɔn Mali problème ba yɛrɛ bɛɛ bɛ Bamako kɔnɔ yan n bɛ segin k'o f'i ɲɛna ka taa ka na Bamako de bɛ wuli mɔgɔ damadɔni ou bien groupuni dɔw ka hakilinaw nɔfɛ ka manamanakanw ni manamanafɛnw créer jusqu'à ce que pouvoir yɛrɛ bɛ taa vaciller n'o ye fɔ ka taa se pouvoir affaiblili ma fɔ ka taa bin n'o tɛ fɛn dɔw bɛ yen olu bɛ se ka kɛ sigi ka kuma kɔnɔ diɲɛ kɛlɛ si tɛ yen ni bancogo wɛrɛ b'a la ni sigi ka kuma tɛ armée montre en puissance e y'o mɛn ne y'o mɛn dɔw autorisé la u bɛ se ka fɛn bɛɛ fɔ Mali ko in na ko parce que k'u bɛ ka transition dɛmɛ u ye mɔgɔw ladimi ka ne to Algérie fɔ mɔgɔw bɛ ɲininkali kɛ ko oui ko bi ko depuis mikiw tɛmɛna Kidali kunna ko ka taa turu cɛ yɔrɔ min na ko Kidalikaw k'u bɛɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲini ko k'u kunda Algérie kan ko Algérie ko k'u tɛ don c'est-à-dire communication filɛ a bɛ jamana yɛrɛ se mun ma n'i ye Rwanda 1000 collines histoire lajɛ anw ka baara fɔlɔ dɔ kan ka kɛ an y'o fɔ k'a dénoncer k'a sɛbɛn fɔ ka fɛngɛw kɛ mais bi a ma kɛ wa sɔrɔdasiw yɛrɛ tun b'u sɔrɔdasi ɲɔgɔn su photo ta k'a diffuser mais précaution ma t'a la a ma dabila wa bi an ka réseau yɛrɛ bɛɛ n'a kuma man kan l'État a les moyens d'interdire certaines personnes kuma kuntan sugu dɔw la soi-disant an bɛ ka transition dɛmɛ non la transition o ye tɔgɔ de ye n'o tɛ n ko Mali de don ni fɛn min bɛ Mali bila problème kɔnɔ o fɛn t'a Assimi arrangé o ni fɛn o fɛn bɛ Mali la segin kɔ o fɛn t'a Assimi arrangé o y'a côté politique ye ni n bɔra côté social kɔnɔ parce que baara tɛ yen baarantanya in o gɛlɛya o bɛ bandiya sugu bɛɛ sinsin diɲɛ fan bɛɛ ok sécurité yɔrɔ in na n'o ye a fɛngɛ sabanan ye bi bi in na mɔgɔw ye l'armée montre en puissance min na an bɛ ka sɔrɔ a ka d'an ye an bɛ k'u ye cogo min na k'o yɛlɛma k'o kɛ i komi Mali yɛrɛ an tɛ se ka dɛsɛ foyi la bilen alors que u tɛ foyi dɔ sɔrɔsiya la u tɛ foyi dɔ sécurité yɛrɛ kuma la u bɛ manamanakan fɔ la jusqu'à ce que Maliyɛn bɛɛ bɛ ka bila mun bɛ mɔgɔw da bi n'u bɛ ka dimi a fɔra ko l'armée montre en puissance mais nin bɛɛ fagali bɛ ka kɛ a fɔra ko l'armée montre en puissance a fɔra ko nin drone 40 bɛ a fɔra ko nin chariot bɛ mais nin bɛɛ fagali bɛ ka kɛ parce que mun y'o don mɔgɔw kun na u ye minnu permettre u ka t'u yɛrɛ bila DIRPA place la u ka t'u yɛrɛ bila ORTM place la ka t'u yɛrɛ bila chaîne minnu ni agrément b'u bolo olu place la ka t'u yɛrɛ kɛ k'u bɛ ka Mali dɛmɛ soi-disant juste soit an bɛ ka premier ministre dɛmɛ soit an bɛ ka Assimi dɛmɛ ka manamanakan sugu bɛɛ fɔ ça c'est o tɛ sécurité la na o ni dimi o dimi ye bi bɛɛ b'i yɛrɛ ɲininka ni minɛn bɛɛ kuma fɔra ni minɛn bɛɛ bɛ yen drone bɛ yen radar bɛ yen minnu bɛ se ka mɔgɔ ye k'i to maison blanche kɔnɔna la ni nakanakakan ninnu bɛɛ fɔra ko mais mun de la tuguni a bɛ fɔ ko Mali attaquera mais an bɛ attaque kɛ parce que a jateminɛ n'i bɛ jamana in dɔn yɛrɛ dɔɔni jamana in ka bon cogo min na o effectif jumɛn bɛ anw bolo
k'an b'a fɔ k'an bɛ se ka nin fɛn mun donna a ka ca ni san 10 ye bi yɔrɔ dɔw bɛ yen Mali administration tɛ yen sɔrɔdasi tɛ yen foyi tɛ yen nin groupe ninnu de bɛ yen ni dɔw b'a fɔ jadisiw don dɔw b'a fɔ sema don dɔw b'a fɔ nin don olu groupe de bɛ yen olu de dagayɔrɔ don n'a wulila tile kelen ko l'armée est montée en puissance diɲɛ minɛn bɛɛ bɛ Mali armée bolo bi chaîne in bɛ condition bɛɛ d'e ma de pour que émission ka se ka tɛmɛ ka ɲɛ i n'i ka technicien mais ni émission tɛ se ka tɛmɛ ka ɲɛ a condition bɛɛ bɛ yen ɲininkali bɛ kɛ et lajɛbaga wo e bɛ baara kɛ minnu ils ont le droit de se poser la question ou dɔw fana de ko question ninnu kana poser bi jamanadenw bɛ question in poser u yɛrɛ kun kɛ armée bɛ monter en puissance ye mun ye an bɛ ka minɛn kun tɛ sɔrɔla an fɛ an sago la cogo min na Mali bɛ ka minɛn sɔrɔ a sago la ten Mali bɛ ka recrutement kɛ mais n bɛ mun f'i ye ka sɔrɔdasikɛ former kalo 8 ou san 1 o t'a kɛ gɛrɛkɛla ye dɛ. Ok. Basi tɛ an bɛ tila ka segin ka n'i ma Bavier n bɛna e ma nin wagati laban in na n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye jamana ɲɛmaaw kɛlɛ kɔni bɛ ka bolo da a bɛ ka i b'a fɔ a bɛ ka lakuraya kɔrɔfɛla nka minɛliw bɛ sen na baara wɛrɛ politiki ko kumaw fana bɛ sen na ko ka kalafili kɛ wa min baloko sira fana fɛnw bɛɛ gɛlɛya e yɛrɛ bolo o fɛn ninnu transition bɛ se k'o bɛɛ ɲɛnabɔ wa. Bon, mais il y a un jarrain, comme un co-débatteur ou un photo comme ça, fanga de l'eau. C'est qu'à bien d'abord on fait. Jamana de l'eau quoi. Ni choubeko, d'où j'ai une ferme de, ici il était fermé. J'ai un rebelle à la bino et ukrainien il se calme mangai. Donc baloko galant fait non, c'est qu'à agiliser au rôle là, parce que fombe jusqu'à ce que an ne an t'u kɛrɛfɛ an bɛ se k'a santi o yɔrɔ bɛ yen ani an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ Berete y'a fɔ cogo min na an bɛ mankan min kɔnɔ k'a fɔ ko an ni jamana wɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn na k'an bɛ wuli dɔrɔn an bɛ taa mugu ci k'a bɛ ban k'a bɛ nɔgɔya o fɛn tɛ bon fɛnkɛ jihadisme ni terrorisme filɛ nin ye Libi ka mankan in o kɔfɛ bɛɛ yɛrɛ kɛra donc sema bɛ yen MLA ni fɛnw bɛɛ kɛra mouvement wɛrɛw kɛra kɛrɛfɛ donc chaque fois vous be drogue fure ni fond bébé nord line bon ka fara ulu mogo mun be ulu te saka sigiw donc ulu de gara warmana ka dunde monsieur Berta photo mena ka ni bara be se ka localité mun be ni état be se ka ti installer ka jeune kitchen fem numa donc o se ka chama bo o galala baloko galay nye Ukraine ne Russie ka manga fina o se ka na o sera fe ani ka sɔrɔ jamana yɛrɛ tun bɛ situation min kɔnɔna la a tun ma nɔgɔn an ka bɔ nin bɛɛ kɔnɔna la sisan nka cɛsiri ni hakilisigi ni jamana kanu o bɛ se k'a to dankari bɛ se ka kɛ a caman na komi président yɛrɛ bɔ n'a ka gouvernement u b'a fɔ gɛlɛya ni fɛnw u b'a kalama parce que u b'a fɔ an bɛ camancɛ fanga min kɔnɔna la baara caman bɛ se ka i bɛ se ka baara caman kɛ i tɛ se ka caman kɛ. Comme de la conifon besena mais comme olu y'a ɲini ka jamana réorganiser kura ye baaraw nasira la kiriko nasira la ani lakana nasira la est-ce que a bɛɛ tɛna caya o ma bon o tɛ taga ni degun fana tɛ o mais mɔgɔ mɔgɔnfin de ka togo fo danga ye o fana la quoi mais an bɛ ka caman an b'a dɔn an bɛ tagabolo min kan sisan u b'a dɔn k'a fɔ u bɛ ka hakilina kura min ta a tɛ taa ni gɛlɛya tɛ en plus a bɛ taa don dɔɔni fana don o don an bɛ bɔ dɔ la an bɛ don dɔ la donc yɛrɛ bolo bɛ ka taa taabolo min na taabolo ka ɲi bon olu de bɛ fanga la bi mais a ka yeta la dun bon ne ka yeta kɔnɔna u bɛ se ka komi u yɛrɛ u fana sigilen tɛ u fana ɲɛ bɛ jamana kɔnɔdenw bɛ kuma na kɛrɛfɛ komi bɛ senna fana ŋunukan min bɛ ka fɔ u b'a dɔn donc olu bɛ affaire la bi donc ils sont conscients de ça u b'o kalama donc an kɔni an ka hakilina ye min ye ani ne ka hakilina ye min ye nin bɛɛ bɛ nɔgɔya kɔfɛ donc an bɛɛ bɛ jamana transition a bɛɛ bɛ Mali de kɔnɔ donc an ka situation ni situation tɔw tɛ kelen ye parce que malien yɛrɛ tun bɛ yen malien n'a mɛn Mali kura comme aw politique mɔgɔw fana b'a la ko ka élection fana kɛ o oui dɔw b'a la ko k'a kɛ ministre d'État ministre de l'administration territoriale a y'an wele réunion dɔ la bɛɛ y'i ka hakilinata di o fɛngɛ kan donc a yɛrɛ y'u ye gouvernement ka hakilinata fɔ
donc n'o ye ka dɔ fara transition kan donc u bɛɛ y'a ye olu de bɛ. o bɛnna o ma. bon a bɛnna dɔw ma a ma bɛn dɔw ma. mais aw ka parti dun. an ka parti kɔni bɛ min kɔ o basigi de donc u bɛ ka i minnu fɔ sisan minɛni ko ni fɛnkɛ ninnu u bɛ ka fɛn minnu dayɛlɛ donc ni. taa to aw ka parti bɛ basigi kɔ a bɛnna aw ma dɔ ka fara kan ou bien. a bɛnna ne bɛ baara bɛ se ka ban cogo min na parce que il faut reconnaître que n'i bɛ fanga ɲini na fanga min bɛ a la bi n'i ma o dɛmɛ donc ni e ye dingɛ sen ka bila i ko n'i bɛ janfa dingɛ sen i b'a sen ka fɛrɛ. o b'a jira k'a fɔ aw jɛnna ne dɔ ka fara kan. ni s'il le faut ni baara bɛ se ka k'a kɔnɔna la nous sommes pour. mais Bavier kuma tilennen fɔ e yɛrɛ bolo o de ka di aw ye wa. o ka di anw ye parce que munna u bɛ ka chantier min dayɛlɛ tan an b'a dɔn baara nɔgɔn tɛ donc i bɛ n'i ko i ka yurugu kɛlɛ bi minnu tun bɛ bolo bɛ affaire la donc ko u kana n'a ye donc i bɛ dɔ minɛ bi dɔ bɛ taa bɔ o kɔnɔna la donc chaîne de don a tɛ ban quoi donc an kɔni b'a fɔ u ka dialogue prioriser an bɛ wagati min na sisan maliyɛnw bɛɛ de ye kelen ye bi donc minnu bɛ yen minɛni ni minɛni ka kan i bɛ minɛ ATT y'a fɔ yan ko mɔgɔw ko ale tɛ denbayatigi lamaloya a tilara ka bɔ k'a fɔ to k'a ma fɔ ten ko ale tɛ min kɛ n'i y'o kɛ donc ni sariya mɔgɔ b'i la sariya b'i minɛ donc an b'o de kɔnɔna la sisan ni e ye min ta n'a yɛrɛ k'a fɔ k'i y'a ta ni minɛli ka kan i ni minɛli ka kan donc an bɛ hakilina min kɔnɔ. mais o tagabolo y'aw k'u minɛ kɔnɔ. n'i y'a kɛ ni min kɛ ni sariya ye wuli nɔfɛ i bɛ taa o jaabi dɛ donc o de ye jamana ye o n'o kɛra a bɛ génération bɛ kɔfɛ ka na u b'a dɔn k'a fɔ n'i bilala baara la n'i ye fɛn ta fɛn min tɛ ta ye donc a bɛ taa minɛ don wɛrɛ donc a bɛ basigi si a b'o kofɔ kɔmi n'a fɔra ko bɛ kɛ a bɛ karisa kun kan donc foyi tɛ bɔ a la donc o de ye jamana in sɛgɛn dɔɔnin quoi parce que jeunes bɛ na baara poste dɔ la u b'a sɔn u ka poste sɔrɔ u bɛ promesse fɛnw ta u bɛ na après u bɛ taa u tɛgɛ don jamana ka wari la alors que u bɛ condition na donc ne ni n'a ɲɔgɔnna bɛ kɛ tan sisan a b'a ye anw minnu bɛ kɔfɛ ka na donc n'an fana b'a dɔn k'a fɔ n'an fana tɛgɛ sera ma don min na olu bɛ se ka s'an ma a b'a to an bɛ baara kɛ ni hakili ye jamana bɛ min d'a ma k'an bila condition na an bɛ an wasa don o la pour que ka baara kɛ jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya cogo min na ani an yɛrɛ bɛ se ka an ka avenir dilan cogo min na ani an denw ta donc ne bɛ min fɔ o question na u bɛ baara min na tan olu de bɛ papier de b'olu ɲɛkɔrɔ olu de b'a dɔn k'a fɔ min b'a kɔnɔ donc mais basigi ni fɛnw tɛ na fo gɛlɛya de ka kɛ nka u fana b'u k'u kɔfilɛ danbe fɛn bɛɛ fana la. ok voilà basi tɛ Segu Ɲame aw ka parti aw y'a ye ten cogoya la i n'a fɔ CDP Malikura ɲɛma bɔra k'a fɔ cogoya min na sisan. non bon n'i y'a jateminɛ t'a dɔn n'a sɔrɔ i kan bɛ kuma min ma kɛrɛnkɛrɛnya na. a ka kuma kɔ a ye kuma caman fɔ mais transition jani o b'o la ani an bɔra k'a fɔ sisan nɔ ni fɛn ninnu kɛra sisan nɔ est ce que nin bɛɛ tɛna caya transition ma parce que ko aw ka yeta la ko wagati kunkurun de y'o ye. ne ye kuma dɔ fɔ parce que i b'a dɔn n fere ne salila don o don n bɛ dugawu dɔ kɛ n yɛrɛ. o ye jumɛn ye k'a kɛ bɛɛ lajɛlen ye parce que ko n'i ye dugawu k'i yɛrɛ ye a kɛ tɔw fana ye. o ye tiɲɛ i bɛ hɛrɛ kanu ni bɛɛ de ye o ye tuma bɛɛ k'a fɔ ala ka tiɲɛ sabati nɛn kan ala ka tiɲɛ sabati maliden bɛɛ nɛn kan. ala kana siran tiɲɛ fɔli ɲɛ nata kosɔn u bɛ jɔyɔrɔ ɲini kosɔn sinon a sɔrɔli kun ka nɔgɔ anw ma n'an kun ko an da de tiɲɛ kan ka transition soutenir aveuglément parce que soutien réel ye mun ye o ye de ka maa dɛmɛ a bɛ se ka tiɲɛ sira taama n'a filila waati min na mais a ye ɲuman ninnu fana kɛ k'olu fana fɔ c'est pourquoi kabini transition daminɛna f'an bɛ yɔrɔ min mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ transition ye ma baara kɛ o transition ye baara kɛ yɔrɔ dɔw fana bɛ u jɛngɛn n'a bolo hadamaden si dafalen tɛ n'i bilala minɛn kunna i bɛ bila a kunna i k'a ɲɛnabɔ e min b'a kunna a ka di e ye a ka ɲɛ de o e t'a ɲini k'a tiɲɛ o mais o ɲɛli in kɔnɔna la a dɔw bɛ tiɲɛ i bolo o mais a to minnu bɛ k'i dɛmɛ olu fana k'a f'i ye minnu ma ɲɛ u bɛ se k'i dafa ye ni yɔrɔ min ye o de soutien y'anw bolo mais dɔw bolo soutien ye tɛgɛrɛ fɔ de anw t'o kɔnɔ n bɛna n balimakɛ Adama ka kuma la parce que ko avant la transition ko armée kun tɛ Mali bolo ale yɛrɛ ko k'ale ye patriote ye d'abord a ka parti créera san kelen a ye mun fɔ kɛnɛ in ka ɲɛ alors que assise nationale yɛrɛ ko ka dɔ bɔ parti hakɛ la mɔgɔ minnu ye patriote ye ne hakili la olu de kan ka décision suivi kosɛbɛ o ye kelen filanan
n'a sɔrɔ armée kun tɛ Mali bolo ne yɛrɛ bolo o ye Assimi ninnu ma dɔgɔyama de Assimi donna armée la transition kɔnɔ de wa Malik Diaw donna armée la transition kɔnɔ de wa Sadio Camara donna armée la transition kɔnɔ de wa colonel Modibo Kone donna transition na armée la transition kɔnɔ de wa ministre d'État Ablaye hali ni y'a lamɛn a bɛ tubabukan mun f'a da la formation mun b'a la n filɛ ka ninnu cɛ minnu kofɔ ani chef d'état-major général de l'armée ani dɔ wɛrɛw n tɛ se k'u bɛɛ fɔ Ismaël Wage ninnu ministre de la réconciliation n'i y'u lamɛn i b'a dɔn k'a fɔ ninnu ye formation de sɔrɔ o formation in bɔra min oui point kelen bɛ yen sɔrɔ ni mun ye i ka ko la i ko recrutement kun bɛ bâclé oui recrutement kɛra jamana in kɔnɔ man ɲi mais da la k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ jamana kun na bi ni sɔrɔsiw don o recrutera o waati kɔfɔlen ninnu la i bɛ ka waati minnu fɔ donc ni kumana i b'i ka kuma parce que ni hakili ye mun dɔgɔ hakili de b'a la an bɛ k'an disi bɔgɔ ni nin maa ninnu minnu ye maliyɛnw bɛ k'u tɛgɛ kɔrɔta ni nin colonel minnu ye u si ma cun ka bɔ sanfɛ a bɛɛ formera kunun fangaw de fɛ mais pourtant an b'a la ko sɔrɔsi kɛ jɔlenw don an b'a la k'u ye nord kɛ u ye centre kɛ u ye mali kumabɔ cɛw de don o cɛya in u y'o formation sɔrɔ kunun de o u ye ka régime minnu lagosi de olu régime minnu dɔw former donc ko mana kɛ cogo cogo régime minnu tɛmɛna dɔw de bɛ se ka tiɲɛ u bolo mais a bɛɛ ma tiɲɛ u bolo bi an ka fierté ye minnu ye u bɔra olu de la kɔrɔlen fo ye kurantanya ye o sinon ne hakili la i ɲinana de i ɲininkara de transition waa ɲa k'i ka kuma o de kan mais n'i taara i yɛrɛ sɔrɔ san 30 kɔfɛ c'est que dɔ t'i bolo k'a fɔ mun kɛra san 3 in kɔnɔ sinon ni caman kun b'i bolo k'a fɔ i kun tɛ hali miiri kɔrɔlen na donc ne kun b'a fɛ an ka fɛnw dɔw régler an k'u recadrer mɔgɔw ka se k'a faamu k'a fɔ ko i b'a dɔn fɛn dɔw bɛ yen dɔw bɛ to k'a fɔ n b'a mɛn yɔrɔ caman na surtout transition soutien minnu b'u yɛrɛ wele soutien oui problème minnu bɛ yan bi minnu bɛ fanga la olu n'o tɛ a daminɛna kunun de sugu minnu bɛ ka sɔrɔ bi n'u fagara a ma bɔ bi transition ɲɛmaaw la a bɔra kunun de i bɛ ka kun bɛ se ka nin kuma kelen in fɔ a tɛ tɛ ninnu ma mali crise ma daminɛ i bɛ ka fanga la i bɛ ka nana sɔrɔ coup d'état de kɛra ATT la nord raison saba de binna a ka récupérer cogoya dɔ la donc u na ka transition kɛ i bɛ ka kana a kɔfɛ k'a sɔrɔ accord ma signé an ni minnu ye maramafɛnw ta nord la accord ma signé i bɛ ka bɛnna waati donc i bɛ ka nana kɛlɛ in sɔrɔ yen mais i bɛ ka kun bɛ se k'a fɔ ko o ko bɛ ka kɛ ne tile la sugu o sugu bɛ ka bɔ ne tile la a bɛɛ n'o ye ninnu de ye kunun minnu kun bɛ yen a kun bɛ se k'a fɔ k'a sigi i n'a fɔ e y'a fɔ cogo min transition mɔgɔw oui ko dɔ bɛ daminɛ waati dɔ la ale de ye layidu ta mɔgɔw ye ale IBK o ale de ko a ye voté ye n'aw votera ne ye nin gɛlɛya kɔrɔ minnu bɛ yen ne de b'a wuli ka bɔ aw kan donc anw t'a fɔ kunun mɔgɔw don n'o dɔn bilen o ale minnu ye layidu ta k'a b'a wuli ka bɔ yen de anw b'ale de ɲininka hakilina la an b'ale de kiimɛ malidenw b'ale de ɲininka o de ye kuma tiɲɛ ye o o cogo kelen na minnu ye IBK ka fanga bɔ yen k'a fɔ k'a waɲa man ɲi k'olu bɛ se k'a dilan ka ɲɛ k'a di malidenw ma olu de bɛ ɲininka ni mun ma ɲɛ mais u tɛ ɲininka ko parce que ko kunun maaw de y'a tiɲɛ o de la aw bɛ yan aw n'o tɛ n tɛ ka carte blanche d'u ma hali olu yɛrɛ jɛn tɛ n'o ye parce que n'o de fɔ ko très généralement Assimi Goïta président de la transition n'i y'a lamɛn sɛn caman a bɛ kuma a b'a tɔtɔ n'i ye Malik Diaw lamɛn colonel a bɛ kuma a b'a tɔtɔ don dɔ la ne ye Sadio Camara lamɛn ale yɛrɛ y'a jira gɛlɛya minnu bɛ sécurité kɔnɔna la a bɛ kuma a b'a tɔtɔ mais pourquoi an ka sabali jamana in kɔnɔ pourquoi maa minnu bɛ k'u yɛrɛ k'u ka soutien ye aw tɛ se ka kuma k'aw tɔtɔ mais pourquoi aw de bɛ kuma tuma bɛɛ k'a kɛ i n'a fɔ sisan kɔni aw de b'u fɛ ka tɛmɛ maliden bɛɛ kan bi ni mɔgɔ b'u fɛ anw don anw jɔnw minnu bɛ sɔn k'a fɔ oui u ye baara ɲumanw kɛ oui u ye maramafɛn caman san k'a di Mali ma u ye hélicoptère san u ye avion san u ye marifaw san o ye ko ɲɛnamaw de u ye mun kɛ jamana ye a bɛ to an hakili la fana an b'a dɔn k'a fɔ don dɔ u ye nin kɛ Mali ye oui u sɔnna k'u nin di ka taa terrain kan ka an kumabɔ u y'o kɛ kunun u bɛ ka maaw bila ka taa k'u labɛn o kama bi an tɛ se k'a fɔ attaque minnu bɛ ka kɛ terrain kan olu n'o ye o n'o tɛ o mais stratégie dɔw bɛ se ka kɛ faille b'a la mais faille bɛ niveau minnu na an b'olu de fɔ ɲɔgɔn ye an bɛ ɲɔgɔn bilasira mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ maa si b'u contrôler il faut que mɔgɔw k'o bila o kunna o de la ne b'a fɔ an ka sabali an ka kɛ sabaliba ye an ka kɛ faso in kanuba ye an kana fɔ da la parce que o de la caman bɛ yen minnu fana ne sɔnna ye pour le renouveau de la classe politique mais il faut faire très attention renouveau in bɛ kɛ ni mun ye il faut k'an ka sɔn k'a fɔ a bɛ kɛ ni principe de
au principe nous ni yu violé au principe nous ni boruko ambe ka mu reprocher korleona ambe bidnye kono mu ka juguni korleon ta donc anka son ka tinye fo ngonye ka continuer mais ka fodro kuma nyuma mbenda nga kuma kanyi mbise kuma la do mba fo kunu taw de manye bine de kanyi c'est pas ça tenteo ate yele mate donc au yo point flana ni ya jatemni oui la guerre Russie-Ukraine balo gela me jamana ngono angata ni ya jatemni bi sukuro tsekasa asongo sera yoro na gelera carburant asongo a gelera ni balo ta malo asongo a gelera ni jabata a kilo songo a gelera numbe geleyawde oui crise do kera dnie konna la crise minya a affecté ay jamana to affecté mais au-delà de la crise parce que kana ka fan kere fe jamana fana bo dnie kelen kono on kelen te dnie kono no uru fana sembe crise non mais pourquoi on ka fait on do songo be niveau do la o jamana nu songo to niveau ina ngwan kere fe jamana ka Niger par exemple yo carburant songo ta ibata do ba fo to ko la ibe fewero songo ta ya kata uru jamana ne ba fo to ko la mais munyake il faut reconnaître que ne mu fo seda o embargo mu bianka chama hakila ko embargo wula totalement embargo ma wuli totalement restriction be sen na munu be ka continuer akunye jumenye passe ambe transition kono ni ka jamana bla la transition kono faut ki boit kono gelea u dobe e koni obe taka nyesema nyema bi kele ikrefe jamana u bi kele ika organisation communautaire bi kele o kele nundo be bani bora transition kono di kabo transition kono te ka fo ne rebe na fangalo ne bise ka fanga bo transition kono meni kala flikera ni male onye dana da mun ka rebe nawo no nana na mbora kono gelea u dobe abe wuli ameka ni gelea munu fa amse ka jugulu do do mais munye ka fo fana mba fe ka mbalmaki ka kuma dafa euro la mais ka la clé fana ka fo an ministre ka nyonye la ministre ma fo ka fo gouvernement ka positionner ko ka do fara transition ka non non amo fo ne be ministre ya la kilnay bon peut-être interprétation ba ma fo ne be ministre fo ni euro la ministre d'état Abdoulaye Coulibaly Abdoulaye Maïga plutôt ministre d'état ministre de l'administration territoriale pourquoi parce que à son aka en welankana ça mena on ko inclusivité korote akando gouvernement kono akoroto yo ante fanga ni transition kono inclusivité korote akando CNT kono akoroto yo mais inclusivité de décision beta niveau mununa mauka wele ko akil nadi udaka do atali la inclusivité wodi ayan wele li munga diaranya ayan ni ka hakil nala anyanka jabu dama mais parmi les 58 parmi les 58 propositions faites 15 propositions de transition prolongation demandées de 3 mois à 18 mois. Le gouvernement a positionné. Proposition de bora partout là qu'on a prolongé de 3 à 18 mois. Le gouvernement a position le gouvernement a ngantala. Maintenant on munu tiama lettre munu tiama avant le 3 août ayo synthèse de kanano de présenter nyonyela. Au connait de la partie politique do ka la nyini kunye ka foko ka do fara transition. Mais on veut que le gouvernement ait une position claire comme RPM n'a pas position radimé. On a une proposition qui est mounier. Parce que le tira en mois, le ministre a le tira le 26 juillet. Avant le 3 août, on a jabi. On a jabi minke, on a fait scrutin référendum référendaire qu'on a. Kalafli mi organiser li ka geleni kalafli bela geleni o référendum de Saria Sumba ile mani. Ale de ka gelena be anyo ke malikon. Ambo ko domi do munu bala ko do ka fara transition ko ma foko kala flit seka kere ulu yere tamani balanta yala la jamana fambe ulu ka campagne ko unyina na ka fo hali gele am senu be paso wati fama ko ka ke uyaki ka konye ukungo ko kala flit seka ke maliko ko politicien ka bo mo dal mo yere tlala ko campagne bawke ou référendum ki uri ka gele ni kala flit be do an ka position kunye munye anye ka position munye na afo ministre an ko kala flit min kera au rapport d'évaluation en combat fait follow de kabo kayirana no girara parce que ni ma nyini nga ministre nyini nga mun na lettre la akode ko ya ni transition toche et puis ministre ministre d'état Abdoulaye Maïga mbaf aya ka seba ka lettre ko na la ka fo transition be kunche le 25 mars 2024 abaka lettre ko be se ka ta lettre nkala ay min chawma ay mun ci bema on kele inter a ci berema abe bololo sans fait abe erreur faut transition be kunche le 25 mars 2024 ministre de côté n'était plus royaliste que le royal côté yere ko ka transition be bani ndoina aw ko ka te ban ola ala de l'électricité alors faut ko ya no donc ko folenje
élection minnu tora an bɛ se k'u sigi ɲɔgɔn kan cogo di les séquençages des scrutins a y'o de ɲininkali kɛ lettre kɔnɔ k'an hakilina di o de kan a m'a fɔ maa si k'i hakilina di transition prolongée kan a ko les séquençages des scrutins donc o kɔnɔna la anw ko non n'i b'a fɛ an ka hakilina di élection minnu tora jumɛn bɛ kɛ jumɛn ɲɛ il faut k'an k'a dɔn fɔlɔ an bɔra mun na o rapport d'évaluation o kɔnɔna la an ye gɛlɛyaw jumɛn sɔrɔ an ye nɔgɔyaw jumɛn sɔrɔ an bɛ se ka jumɛn améliorer yan n'an ka taa élection wɛrɛ la ni ENGI ani ministère de l'administration territoriale n'u fila kun ye rapport d'évaluation dɔw bɔ k'a da ɲɛ kɔrɔ an k'o kalan an k'a dɔn k'a fɔ carte électorale ye nin de an k'a dɔn k'a fɔ kalafili référendum nin na a fɔra papier bɛɛ utilisera ka kalafili est-ce élection nataw la o kɛlen bɛna se an y'o mun kɛ jaabi jumɛn bɔr'o la est-ce a ɲɛna de wa est-ce a kɛli nɔgɔyara de wa est-ce a nana ni fraude a nana nambara de wa a nana ni mun ye il faut que i k'o de don découpage fana an y'o ta an y'o bila kɛrɛfɛ découpage kura ka ordonnance dɔ ta conseil des ministres la k'o contourner walasa ka référendum organisé sur la base de l'ancien découpage électoral territorial est-ce que élection tɔ minnu tora an bɛna taa o élection ninnu na n'o hakilinaw de ye wa ou bien an bɛna découpage kura in de ta jaabi misɛnninw de minnu ni rapport d'évaluation kun bɔra a kun bɛ se k'an situer nin ko ninnu na pour que an ka se ka prononcer mais néanmoins anw ka jaabi kɔnɔna la an y'a jira k'a fɔ ministre ka hakilina yɛrɛ ye anw ka hakilina de anw fana hakilina yɛrɛ transition ka kunci a dɔn na n'o ye 25 mars. ok basi tɛ donc Adama i bɔra ka i tɔw lamɛn sisan an bɛ na i ma ne ko nin wagati laban in kɔnɔna na min ye transition maaw kɔni u bɛ ka yuruguyurugu kɛlɛ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ k'u tanu o sira kan wa gɛlɛya wɛrɛw fana bɛ yen nɔ wa kɛlɛ fana bɛ sen na nin wagati na nin bɛɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ u fɛ ɲɔgɔn fɛ. ok alhamdulilah yanni k'i ka ɲininkali jaabi kuma dɔw fɔra plateau kan ça mérite vraiment de rectification. o ye jumɛn ye. an cɛ ɲɔgɔnkɛ da sera ma ko gɛlɛya bɛ Mali da la sisan il faut faire la priorité sur l'emploi a kumana o kan kosɛbɛ n da sera o de ma ça veut dire en tant que entre nous les fils du Mali n'an ma sɔn ka ɲɔgɔn lajɛ ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye wallahi an tɛ bɔ problème kɔnɔ. tiɲɛ ye jumɛn de ye. tiɲɛ ye min ye ça veut dire que il faut pas que an ka transition ye bi k'a kɛ i n'a fɔ diɲɛ ko ko bɛna da ko ko bɛ Mali kɔnɔ bi a bɛɛ daminɛna bi. Il faut qu'on regarde. Même une fois, on débatteur, au cas, nous sommes des patriotes, nous ne sommes pas des opportunistes. Pour ces changements, j'ai fait 2 mois à la maison centrale d'arrêt de Bamako. Parce que je voulais le changement. Pendant cette lutte-là, on m'a arrêté, on m'a enfermé. Et pendant cette époque, ma femme était enceinte, elle a fait des fausses couches. J'ai perdu mon enfant. Ne joli tora maliko na des changements là. Mais c'est toute la première fois qu'à Niéné comme un plateau quand ma transition tola ou bien qu'à jamana tola. C'est pour vous dire que on était à Kambe kuma qu'à tegereta qu'à de nouveau mon fait. Mais nous sommes républicains. Nous comme tient quand on fait nous on a géré des millions sans pourtant être membre du gouvernement. Nous m'a délicat service qui est Mali gouvernement. Si c'est pas jamana ka patriote ni nana ni yoro la il se ka jamana nafa bon na ni hôtel Mali fonction publique ça ne m'arrange même pas. Donc nous ne sommes pas des jeunes, il faut nous mettre les réseaux sociaux sans faire comment poster nous faire on fait. Non. Mais ni jamana ko guerriera, il faut que tien ka don. Jalaki jotu ka jalaka ngante di nyoma anga so anga jamana imbo bolola. Ale ko mana barako nunka. Sans là-bas nous kono na anga entreprise société d'état jolu de ben no mun privatisera. O te chômage kunyewa. Est-ce que dans la transition en corona na akumana ko blocus kera ATT mina ça kana blocus mais un président qui a été démocratiquement élu ATT n'était pas un militaire parce qu'il a été démocratiquement élu donc on le voit comme un homme politique donc nous ma c'est comme ministre ça kana jamana ko blocus kera Guinée ainsi de suite comment nous on peut comprendre cela pendant que transition nana jamana bien temps fait on est suspendu mais aya mena joli soro kadanga armée aux transitions périodiques konona. Mais pourquoi entre nous les Maliens là on ne peut pas dire la vérité, bien faire laisser brère. Il faut qu'on casse au courageux son. Ada sera ma fana ko embêta réseaux sociaux quand faut que l'armée monte en puissance ainsi de suite. Mais est-ce que c'est caché ça? Est-ce que y quoi demi froid bi? Ou y a demi froid de où? En tant qu'un patriote, moi je no ko Mali kanumbi i dusukuna do ni fitini dron. Al nasro kika armée te bala et manga nous ko puissance B ibe ou demeno parce que ambe hakilina ni puissance B mbi ambe se ka an yere so
Mais est-ce que au cours d'autres n'ani kololo? Non, kololo parce que armée moi Mali kono, ça veut dire que le régime encore monte maintenant Mali kono ya. Attaque tu me que pendant 3 heures, 4 heures, 5 heures du temps, à renforcer dans mon avion, et de là qu'à mes régime encore maintenant avion de la coca ta jugu bombardé. Mais comment le régime c'est ça? Mais il faut qu'on soit demain. Mais à ce moment là c'est ça. Ni attaque kera simultanément ni kodo kera dron, il va ko avion ou la coca ta frappé. Kajamana bobulula. Donc moi je pense que ambela jeli hakilina kanga ke olu be sira mon kambi an sembe fanga lawo an sente fanga lawo an ganga donc a fo tiens la nous nana sira mon kan ou ni demain kanga un patriote qui se dit patriote patriote ça veut dire en banque ngé kuma ndaka fo ko jamana kanu anda korodon namba korodon ko jamana kanu bi dusukuna wallahi kuma be kuma na ite son ki dama kala. Donc ni jamana kanu be lokoro ali ga galon tigé. Non, ama fo kan galon tigé. Mais il be tien soutenir. Mais il te don galon kono. Il te don galon kono. Voilà, mais faut de voilà. Parce que ni ataka ala jebi comme tumanga jamana kono ya. Anga surasu tumbe sa ali ushu te sekana jamana, ushu te sekana. Mais bibinna alhamdulillah rabbil alamin. Maliyam tere munte maliyam dal ni tara Afrique koka. Beba doka foko tien la bibinna mali armée kulonga te sekakala. Est-ce que dogolen do? Mais pourquoi ante croiser sur au fort? Anga ma quoi dit sur ko fo donc ada sera négociation de femme na sur ko sigi ka fo tumbe mali kele ban accord de le signera on a signé beaucoup d'accords depuis à 91 on a signé l'accord de Tamaracé. Oui, ça veut dire que lorsqu'un serpent s'enroule autour d'une calebasse, il n'y a pas d'autre solution que de la casser. La casser c'est quoi? On y est tentative de gagner accord de solution d'âme. Voilà, ça veut dire que ni ça be munu flem ko dorete ni ba feka sa infaka dorete bien ni flem beti est-ce y a femme donc ani accord signé ka ben ni ben bete me ka mali arme ma jini ben ni bete mo ka auka misigena na ka bangana ta ka ru do nga arme ko ben ni bete mo ka mais au bela jere ngod ben sera ka kewa parce qu'il est pur qu'un aveugle que celui qui ne veut pas voir. Et il est pur qu'un sourd que celui qui ne veut pas entendre. Donc, ça veut dire que mon fiento, ça veut dire mon ta fait qu'à yéliga au cas du coup quand même fiento. Mon ta fait qu'à menige au cas du coup quand même clogrenka. Donc, anga mon transition m'a délicat solliciter les clés qu'on nous gagne. Mais moi je suis un patriote, j'aime mon pays. Mais Adama, bien vrai que vous qu'elle est là. Oui. Vous avez qu'elle est au fond, qu'est-ce qu'il y a tchaouma? Non. Vous qu'elle est besséna. Ou un autre mara vous qu'elle est au fond. Jamana Johnny Bara. Au te se ka tchaya jamana nyamoko mo. Au se ka tchaya jamana nyamoko mo. Mais comme politique mo ko gata politique sera la co-élection et kaga. Oh, ça veut dire que ni a cancera ya non. Bon, nous faut depuis nga débat corona Congo, il c'est un talent qui bi. Kanana foti ye bi yoro na kwa sambi sabani saba mara o tieli ni o yera bla ngode nana ni abu nana abuteni donc avoir parti ngani a des transitions à continuer. Non bon continuer le côté ça veut dire nous-mêmes on est tous mal placés pour dire que transition va continuer ou bien qu'on a continuer. Si moi j'étais à la place du gouvernement aujourd'hui, ils sont mieux placés au lieu de débat donc à tiens la nanye jamana une transition organisée ni wakati corona na malika heretala mais comme est patriote et ga parti tola et bula au akina juma comme bara obligata analyse des filles ça veut dire moi hors du pouvoir là je suis mal placé pour dire que doka fera transition ou bien donc doka na fera kan ni transition mo be colonel Assimi Goïta na ga tchedum ni utay malikoy aujourd'hui au lieu kanka donc ambe yoro mina bi nango kambe transition organisée en main malima au lieu de baisser pour donc au lieu manganga mola mais au kuma la ka fokanga organiser nous ya malika intérêt défendre kama au lieu de bon ka fo de tiers la ambe yorom na bi transition malika herete ka foko akada na dana ya ni kololo de bala donc on ambe herefe ambe aux décisions quoi maintenant s'ils sont patriotes ka foko jamana kanu farambu dusukuna ku ba do ni ala che obise ka transi obise ka élection organisée ni wakati nkono nana nous fana maseka courage sur ko fo abe abina fo fana jamana janfa. Donc ça veut dire que ni bi faso fait amassé ñogon sama makafo doka fraka doka na fraka parce que on be fait na bi o maliko de supposons que ni président non que transition ka même demain président Orekana doka fra anga jamana ko don fa kan doka fra barantanya kan doka fra anga geleya kan ame mufo
Donc moi je pense que vraiment il y a un cas tout Mali politique mo ko kele in chaman ta ka laje transition ka ba do rete ko parce que Mali politique mo re chaman be c'est des sans emploi bara tout boulot. Donc, bara est humain. Non, comment ça? Ça veut dire, nous, de fond, depuis le départ, il ne faut pas qu'il y ait aucun bébé pour briquer. Ça veut dire, moi, je suis quelqu'un, je suis très sensé en ce qui concerne les sujets de la nation. Ne te cloquez au là. En jeunesse face au bara kono leader tant na ka foko min politique voilà mais politique moi je suis un entrepreneur nous de fonga kuma kono na ngoni jamana mago joranna ka foko nga mena na fam na se jamana ma o kama ne be se kana barake jamana mais jamana na ka fo nyere ka na fa kama ne nyante o fena ko mi jamana be se ka min na mami soro quoi est-ce ya fam donc en yorom na sisan d'offre transition quand on a d'offre transition quand nous en bekanga miri jamana yi mo mun be ka déplacer ka buka dugula bi mo mun be ka attaquer muso joli kera filia to anga miri o de la o be se ka banto ko munna o ne kanga ke mari en be ka familialité mais ñi ngal be kila ima jabi vadi o la fala de o mi ngo e ka kuma fama be ka boli la kana yoroka oui moni wakati labayna wo yuru kelali mununa kafara balo gela ça veut dire mon frère nous refina c'est ça vous la sagani bedo ñogona nous refina quoi ni am ko ibe lakana be kana abe ñina bonne fin du non marfa ou terre marfa be soni fin du main c'est pas l'économie c'est pas l'argent c'est la richesse oh ni mo be no mo jamana ye mamu bla kukata jamana mabo ka bara rola no le jamana na folo takadu ay nafolo mno la kata kaka kelke millions sanga yere demenge no lu toray nga be ke leçon de ambulo mogo ye jamana nafolo dum fo mabwala mais mogo mbe ka mdebi ni mba yira de ka foko personne n'est épargné na kadi ni blara jamana joro la akeni faso kamye na mandie atoy anu de fo nous ça veut dire mandi ambe ka munye be oye ni transition tay mais dombe na jamana inkona choube na juger mo na nyana mawfo c'est clair on est tous obligés d'être patriotes dans les jours à venir ça c'est obligatoire. Parce que na kada anga jamana yinkanu na mande anga to mais tout le monde sait que jamana kanu balia o de anse ambi bon na ma fa anga boya beka jamana kanu jamana sira nyuma yemi anga to ko mais nango toujours kanga to ngalon ko le mensonge est un arbre qui porte des fleurs mais pas des fruits voilà donc galon yirisumi na be fleur nyuma nimbo nga ate dendi demi beje mo na fade OK donc anga dija vraiment anga yere nyini kele ndabla transition ka ban pour que on be se ka do gouvernement anga ke ministre do ka ta ka ke meru ya fa bien ka fa mais be ta ka ke meru asro jamana ere de jamana ko den do be o lu o ka san ke be sigili ko fa yoro la o lu be ka déplacer kana mais moi je pense que vraiment ni jamana in kanu ban du sukuna do anga ntike de nyoma mi extrêmement ango ta nous ye minem transition mo ye minem mi soro pendant ces 3 années là moi je sens bien ça va que ou sera qu'à sera est-ce que ça c'est une vérité cachée là c'est une réalité mais pourquoi on dit ça qu'on fait anga comment texte la société mun tumbina ou nana kana au société ou la wuli moi je sens bien ça va que ou dado no kumana parce que leur intention n'était pas focalisée par rapport au développement du Mali mais mon anto au tien fort mais ni kumana dro mo va être ah non c'est un opportuniste avec na dro avec moi aka joro ni non moi patron n'était kuma joro kula ne be kuma maliko de la parce que ni ya me ku ika du ika bara yoro i muso ni denw o ba ira ko jamana de be ni jamana tei fudu bon jamana nyemo nyuma na yo so ça veut dire que anga mo wore tanga mo amugo te mo nyuma de la mi se ka jamana ngo bolo la mais n'entra élection anga mo jugu do ka ta kana blanco ate se foi la ambe munke sami se ba mo ko sigira be ma sigini élection de ya no lu tunya na antu mese ambia pourquoi on ne peut pas avoir le courage de dire cette vérité au peuple. Hein? Donc tout le temps de cause, moi j'évite le débat. Okay. Parce que moi je n'aime pas bavarder dans le vide. C'était donc à même fois débat de dos, akila ira de dos, nous faisons bien, on vous akila ta dit. Donc pour vous voir que c'est un combat d'idées. Maintenant il y a akila ta dit, bonya kono, on vous akila ta dit, bonya kono, jamana kono doro sigile ne ka awulaje, olu yɛrɛ b'u ka tomata sɔrɔ a la u k'a ka taa sira min fɛ u b'o ɲɛdɔn min ye Berthe mina e fanfɛla la ñu ɲininkali kelen b'o kɛ e la donc e k'i da don a damadɔn na k'a walawala dɔɔni parce que i ka kuma fanba b'a yira k'a fɔ n'i ye kɛlɛ ta camancɛ ni kɔrɔnfɛ o kɔni e b'a fanba da baarantanya kun nka i b'i sinsin sanga ni waati bɛɛ la ko n'i ye nin Mali gɛlɛya in k'a bɛɛ bɛ Bamakɔ yan nɔ ko ɲuman i b'i basé Bamakɔ yan de kan. Bon a kun dɔ filɛ nin ye o parce que
Bamako de kɔnɔ an bɛ ka maliden suguya 2 dilan an bɛ maliden suguya 2 dilan ni mun ye c'est-à-dire en entend parler même dɔw k'a fɔ Mali kɔnɔ bi ko Mali kura ne yɛrɛ kelen po bolo nɛni de don ni bɛ ko in kɔrɔ dɔn ta Mali fan dɔ la i ka n'i jɔ ko non ko kunun ko nin tun bɛ ka kɛ ko bi k'a yɛlɛmana n b'a ale n frère Bagayogo hakili lajigin a ye Musa ale de ka kuma fɔlɔ la a ye Musa ka fanga ta fɔ k'o bɔ yen ka na Alpha Omar 92 k'o bɔ yen ka tila ka na se ATT ma ko mun tun ye sɔrɔsi ye ko o ma se ka fɛnw lasegin u nɔ la ka armée sigi a sen kan sisan o kuma fɔra tugu ko non ko ATT tun tɛ sɔrɔsi ye ko parce que jamana de y'a élu. Kuma n'a kɔrɔ don. Non, sɔrɔsi kuma bɛ tila ka d'i ma. Il va falloir que. Non, kuma bɛ ayi non Adama. Ayi Adama. Il était militaire avant de prendre le pouvoir. Une fois qu'il devient président. Adama il va même. Adama kuma tɛ gɛlɛya. Kuma bɛ e bolo waati min na olu ma kuma. Non kuma bɛ e bolo waati min na. Un chat. Adama kuma bɛ e bolo waati min na o ma kuma. I b'a to kuma bɛ tila ka segin ma. Berete tɛmɛ n'a ye. Ni n ko a bɛɛ bɛ Bamako bolo wa parce que Bamako yan bɛɛ kɛra experts ye jeunesse yɛrɛ y'a ka baara bɛɛ bila bi i bɛ domaine mun dɔn i tɛ domaine mun dɔn bɛɛ bɛ kuma o la je crois que interprétation cogo de don quoi quand je dis minnu bɛ wuli ko l'armée montre en puissance n'i m'a faamuya kana fɔ k'i b'a mal interpréter mɔgɔ si tɛ bi k'i b'a fɔ ko une armée ou bien ko il y a une nation ni armée ɲanama t'a bolo les États-Unis c'est la première puissance au monde u tɛ mɔgɔninfin dilan o u tɛ nin bɔ k'a don dɔ la o u ka économie n'u ka armée de don donc o yɔrɔ mɔgɔ t'o contredit surtout ka to ka segin kɔ i komi an ye mun kɛ o bɛ mɔgɔw bila hors sujet de la n'o tɛ débat in kun t'o kan o ni sigi ka fɔ tɛ diɲɛ kɛlɛ o kɛlɛ ban deuxième guerre mondiale a kun tɛ ban o apartheid kun tɛ ban o Rwanda marifa lansorokɛtiw ma ta ɲɔgɔn kama yen nɔ mais siyaw ye bese ni berew kɛ ka ɲɔgɔn faga mɔgɔ miliyɔn 1 ni kɔ sigi ka fɔ ma tila k'a ban wa n'i y'a fɔ k'a généraliser k'u taara an ka u taara u ka bagɛnnaw ni dɔw ta u bɛ maliyɛn kɛ suguya 2 ye kɛ parce que i b'i to Bamako yan nɔ de i bɛ se ka nin kuma ninnu mɛn o mɔgɔw bɛ tala Bamako yan nɔ à peine même u tɛ se kuma yɛrɛ la bɛɛ kɛli tɛ dɛ u bɛ ɲini ka na kɛ bobo ye mais a visite médicale la u bɛ passer handicapés don à 30 ou 40% u bɛ passer o u ka relation sababu la. Ale yɛrɛ m'a fɔ ko magouille tun bɛ kɛla recrutement na wa bon n'i tora ka kuma ninnu généraliser Mali ko in na i b'a kuma sugu ninnu bɛɛ mɛn Bamako yan de wa mɔgɔ wɛrɛ tɛ dɛ jeunesse de da kɔnɔ et chose qu'on se dise o tɛ fanga dɛmɛni a kɛra fanga sugu sugu ye transition tɛ dɛ ninnu kun ye RPM jeunes ye n'i kun y'a fɔ u ɲɛna k'u ka kuma wɛrɛ fɔ IBK ma u kun tɛ se ka fɔ wɛrɛ fɔ ni a dɛmɛli tɛ o. Mais à un certain moment de la vie, e yɛrɛ mun ye faama ye dɛ e dɛmɛni ye mɔgɔ min bɛ tiɲɛ f'i ɲɛna de i ka erreur kan mɔgɔ min b'i suit aveuglement o tɛ tiɲɛ ye ni o caman de bɛ Bamako kɔnɔ yan ni maliyɛn yɛrɛ kɛlen don suguya 2 ye an bɛɛ b'a dɔn ko la paix n'a pas de prix u bɛ politiki mɔgɔ dɔw ka manamana kumaw lamɛn il b'a fɔ ko chariot ni avion ne taara jeni flamme de la paix là j'étais là-bas avec les Jerry Rawlings an jɔlen tun bɛ marifa minnu jenina pour amener cette paix mais mun f'i ɲɛna i bɛ Kalachnikov jeni sisan ka tila k'a ci o n'a fɛnw ta ka na di SMB mɔgɔw ma Kati u bɛ fɛngɛ k'a la a bɛ kisɛ ci tuguni la paix n'a pas de prix marifa de jenina mais ni talen don k'a kɛ slogan ye k'a don jeunes kun na jeunes caman bɛ wuli. mais comme e kun bɛ kɛnɛ marifa sugu jumɛn kun don. A fɔra ko bɛɛ kana marifa déposer n'i y'a déposer proposition bɛ k'i ye l'assassin bɛ mon frère bolo o Kalachnikov bɛ bolo o karabine bɛ nin bolo o fɛn fɛn nana a bɛɛ
kɛra ɲɔgɔn kan i komi DDR la sisan a bɛ kɛ cogo min na ne ka jɛkulu bɛ sisan nɔ n'a fɔra ko aw bɛna don DDR la a tɛ fɔ de k'aw ka marifa bila wa a ka kɛlɛkɛminɛnw bila wa i y'a mɛn ko groupe dɔ nana ni chari ye ka n'o di k'anw y'o bila wa i y'a mɛn ko dɔ nana miki bila ou bien hélico wa an kana an dafa kumaw la an tɛ fɛn minnu dɔn a tɛ foyi la na jamana kɔnɔ ni funteni fu tɛ wa funteni fu in bɛɛ wuli yɔrɔ ye Bamako de ye yan nɔ je le dis o de kama n ko a bɛɛ ye Bamako de ye n bɛ dɔ nɔfɛ o n tɛ dɔ nɔfɛ o ne bɛ mun fɔ prix tɛ paix la wa fana paix tɛ sɔrɔ diɲɛ fɛn foyi la a ye hakili jigin dɔ ye premier ministre ya kɛ Mali in kɔnɔ yan nɔ mais bi n'a bɛ jamana ɲɛnamaw la a tun bɛ jɔ cour martial la o député dɔ y'o fɔ a ma ko ni e bɛ jamana ɲɛnama la i bɛ faga o a ye premier ministre ya kɛ ne yɛrɛ a y'a fɔ n jɔlen ɲɛna ko dɔ y'a ɲininka ko n'a kɛra Mali président ye ko an ka nord problème ye ko a bɛ solution jumɛn k'a la a y'ale ka raccourci fitinin ɲɔgɔnna di ko ni sa y'i meleke filen na k'i i bɛ fɛ ka sa faga i bɛ filen na sa ci a ko don a t'a da a bɛna kɛ premier ministre ye ko suguya fila de bɛ yen ko fɔlɔ ko Musa Traoré y'a fɔ général d'armée ko ni ninnu ye pistolet ta i kama i bɛ Kalachnikov ta o kama parce que nin ye coup par coup ye nin b'a ci pararaw la n'u ye Kalachnikov ta k'i bɛ char ta o kama n'u ye char ta k'i bɛ avion kɛ k'u bombarder ko mais ATT ye système mun kɛ parce que ale bɛ ka kuma in fɔ a sɔrɔ ATT ma bɛn ko ATT ye système mun kɛ ka paix ɲini ka Yadagali ta k'a nommer k'a bila ka taa fo Saudiya k'a mabɔ a ka fiɛfu la ko o b'u renforcer de ko système filanan k'i bɛ Poutine ta kɛ n'u ye prise d'otage kɛ o y'a sɔrɔ Allemands ne minɛna les Allemands ont payé libération ka kɛ ATT la Américains bɛ minɛ u bɛ wari sara ka libération kɛ Français bɛ diɲɛ occidentaux u bɛ minɛ wari bɛ sara ka libération kɛ ATT o ka wagati a fana ye politique tɔn ɲɛmɔgɔ ye jeune do a wagati il s'est permis de dire ça ko i b'a kɛ Poutine ta de n'u ye prise d'otage kɛ k'u i bɛ otage ni preneur d'otage bɛɛ faga. L'histoire lui a rattrapé quelques années même. ATT bina i bɛ ka nana e nana kɛ ministre ye fo ka tila ka kɛ chef du gouvernement ye i taara a labanna mun ma Bamunci y'a ɲɛnabɔ Kidali i ni boli seginna Bamako kɔnɔ yan anw bɛ segin encore tuma dɔw la pour que erreur dɔw bɛ yen an kana taa bila olu la n'i b'i dafa kuma o kuma la i jilaja o tɛ jamana kanu dɔrɔn si ye quoi o ye diɲɛ fɛn bɛɛ hali n'i b'i ka denbaya de kɔnɔ n'i b'i dafa kuma o kuma la n'a ma k'i ɲɛna a ma fɔ cogo ɲuman ma k'i ɲɛna ka na i fili a kan ten dɔrɔn tasuma wuli in ye mun ye Mali kɔnɔ dɔw mana wuli u y'an ka usines ci n ko dɔ de ye usine in jɔ janni an ka to kɔrɔlen la kuma bɛɛ minnu ye faute kɛ minnu ye faute kɛ est ce que e nakun ye de ko chaîne in kana avancer wa n'i nakun yan de mun bɛ se ka chaîne avancer k'a bila chaîne tɔw ɲɛ chaîne privée tɔw ɲɛ an ka bɔ ne bolo sujet in bɛ mun kɔnɔ Mali bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ bi sécurité ko la o politique ko la o ani gɛlɛya yɛrɛ n'o ye société gɛlɛya ye débat in b'o de kɔnɔ n'an taara ko wɛrɛ la an ta hors sujet de la passion minnu b'an na an bɛ passion don débat la ça nous amène nulle part an tɛna mɔgɔ informer an tɛna mɔgɔ renseigner parce que i b'a sɔrɔ an bɛ patauger la toujours an ka système kɔrɔ in na ne de bɛ bɔ bi ka taa n jɔ mɔgɔ ɲɛkɔrɔ ko Mali kura contexte jumɛn na mɔgɔ min yɛrɛ bɛ k'a fɔ fɔlɔ ko Mali kura i bɛ taa mɔgɔ 10 jɔ u ɲininka ko an bɔra ka oui fɔ sisan mɔgɔ 10 i tɛ taa sɔrɔ mun bɛ article 10 dɔn oui na mɔgɔ 5 mɔgɔ 6 tɛ article 10 dɔn oui na an bɛ nɔfɛ ko la dɔrɔn c'est à dire jama y'a fɔ maliyɛn b'o la u ye kuntilenna dɔ ta karisaw ka groupe ka d'an ye n'o tɛ bɛɛ b'a dɔn ko non
Il y a une branche politique dans cette transition. Politique bolo de transition kono politique bolo de ye la filili ke ka se degré do ma politique bolo politique chef du gouvernement te politique moko de wa politique moko te wa aka propos na ka discours be analyse beta ou bien maliden beta e ka ko inaje e ka segi ko jani fanga be di jani fanga be soro o ya yira demsenu na jeune na en beba la ko oui soit maf coup d'état ke ibeka la de on de bora kante ibeka fait ka gain et tese ka fo ki mo me ni mon frère tese ka fo LP mo côté jeunesse faso wara mo côté en beya me mais 600 jeunesse ya blakuna effectivement en m'en battu en régime boy régime bolé non soit sous nana kata ko putaye alors c'est normalement jamana kotoyo ni kele do ke ko toro do be kan baradala mais directeur wulila mais ere infre ba do directeur ya te ka baraye ene ko passer kele ke ko fu ke directeur ya te ka baraye mu yere tara ta te juga no tai so barada be bine wa be wulide ambo kono o mogo joli tara o erreur joli kera maliko la ni do bu ku jonya me politique mo do ere da ko no ko mogo manga fo be ko ka election ke ko ni fatila ko ikanga ko ankanga munga be ko gouvernement d'union nationale c'est-à-dire alinta to do nya fo do ere plateau do ka kunu ngone tale ere ke politique mo e kawjim a fo be ame ne connaît pas que politique moi et parti sigit légal de faire ko acerter façon kunganwa façon monnaie ko pour aider le patriote l'imperturbable le digne fils de l'Afrique. Mais comment elle était keneka non ame débat la malien bed ame mali bed kuna fonina o mume kam mali do dinya kono ame o kuma o de la on nyona do de ye on frère be ka mun fonye c'est-à-dire ka ko ke mba keni kunkle na kelen dron nte yani yanshila jala fen be manya fen betise ka tien fana transition konona la est-ce jamana ko bebe se ka fodro kibiti tege da kan dron ne ko non ko marfa be molo kisa be molo mo kisa ni marfa yi chibaga marfa tabaga de be chibaga de be il faut aussi des hommes formés il faut aussi ka fo ini anga garimbe anga kelembe contexte muka où est ko c'est asymétrique et puis ko c'est multidimensionnel ça veut dire que aboro kacha akono ko kacha aboro kacha on ni en krefe dugu to be nyogon yere kuna jamana mu ka dabe tugunye munga nafa soro srana ka fen bebe sani fere kono ani bagamara ka datugo nye kalo woro ka se wolon lama wa soro covid geleya be dien beka en taklala kana ka au sud directement covid kono ame ka fo kambo fana kono anye manga soro ni occidentaux wi ani occidentaux ya manga soro malien bébé bi jo me se ni président ni ma mon frère a fo président rebe kuma fo no colonel Assimi abi toto parce que ko folie bele abe malien de malien ka résilience John ka sako be mali kono bi ko transition ga échoué o te mali ko banea ani je bebe nyogona tuma mina John mba fo bi ki ka ala deli ko transition ka échoué kana mo patriote ya yere fo kana malien ya yere fo ni yere ba donc e shuni clé mali de i fa ni ba ou be anoda ni ka nationalité te malienne ati jigi kuna bi ka fo ko ke ka do ye ko transition ka échoué parce que folo la de nunu yu kanto kambe bo amena fo yoro jume siga so dugu ko weta yembe mine transition échoué mais bolibaga ere beti sega boyo ni
bɛɛ de ka laɲini ye transition bɛ réussi cogo min na transition réussi yɛrɛ bɛ sɔrɔ mun fɛ dɛ fɔ maliyɛnw ka sɔn an ka segin an kɔ k'an ye système kɔrɔ minnu ta jeunesse ka to wo ci la dɔrɔn ko parce que an tɛ karisa fɛ ou bien an tɛ alors c'est bilan tɛ kɛ foyi tɛ kɛ ko de bɛ jamana la avancer Mali kura foni ɲana contexte dɔ la baarada dɔ la tagabolo dɔ la a t'anw yɛrɛ tagabolo foyi la a bɛ maliyɛn tan jɔ i bɛ Mali kura ko de jɔn tagabolo la sɔgɔmada fɛ ka taa se wulada ma anw yɛrɛ ma changer k'a fɔ da la dɔrɔn k'a kɛ dala kuma ye dɔrɔn ne yɛrɛ bolo o ye lagosili de o an bɛ k'an yɛrɛ lagosi de n'o tɛ an tɛ Mali kura ko an tɛ Mali kɔrɔ yɛrɛ la kuma tɛ Mali kura ma le Mali tout court ne bɛ fɛ k'i tagabolo yɛlɛma na baarayɔrɔ la i na heure la baara mun dir'i ma a k'a kɛcogo la i ka segin i ka a lajɛ Mali kana kɛ kura ye mais yɛrɛ kɔni kɛra kura ye an mana taa ten dɔɔni an bɛ sɛrɛ k'an jɔ ko Mali kura mais ka wuli dɔrɔn ka slogan baw ta on parle de notre souveraineté anw yɛrɛ ka o jamana kelen kɔnɔ n t'a dɔn ni on a les informations de la niveau kelen na n'an bɛɛ bɛ jamana kibaruya kalama niveau kelen na est-ce que su in na baton cilen ala ma hinɛna banbagatɔ la ala ka kɛnɛya di banabagatɔw ma u dalen filara u suni est-ce que olu kɔnɔnagan b'olu la su in na o ye nin émission lamɛnni ye wa blocus bɛ Tɔnbukutu kaw dala dugumala Tɔnbukutu bɛ servi Mauritanie ani Algérie de voie fɛ camion ma bɔ Mauritanie ka don 10 don par jour mun bɛ bɔ Algérie ka don a bɛɛ bloqué hali ni cɛncɛn b'i kun i b'i ka cɛncɛn bɔn de ka segin n'a ye n'o tɛ u b'i ka jatigɛ wale tigilamɔgɔw est-ce que olu gɛlɛya mun b'olu kan n'u balo mun b'u bolo fɛn minnu b'u bolo n'u banna o anw dalen bɛ Bamako yan o kurantigɛ gansan na dɔw bɛ k'a fɔ k'u banna transition ye n'a fɔra ko blocus bɛ ko dumuni tɛ ka kɛ Bamako yan nɔ donc Bamako de kan ka dɔrɔn de ye Mali ye wa i bɛ ni i ko ma ko n bɛ to k'a f'i ye k'a problème bɛɛ ye Bamako ye parce que wo ci fu sans connaître même ce qui se passe réellement au Mali a bɛɛ ye Bamako de ye. Mais est-ce que kɔsa in na furada duman sɔrɔ parce que cybercriminalité ko min kɛra n'u ye procureur kuraw sigi a kɔnɔna na est-ce que o tɛna fɛn bɔ ko dɔw la. I b'a dɔn kunun n ye i ka kuma in diyara n ye u ko n ma débat dɔ senfɛ ko n ka n da don an frère ka fɛngɛ ko la n ko non a bɛ instruction na pour moi c'est un non événement. I b'an ka jeunesse ka problème dɔn Mali jeunesse de a fɔra ko démocratie fɔ bi an y'an don tɔn o tɔn na an yɛrɛ de tilala ka k'a an yɛrɛ tiɲɛbaga y'a bɛɛ kɔnɔ Umaru Mariko kɔfɛ AEM ko la 91 e ye frère jeune ye k'i nana ka Mali jeunesse la bɔ i kɔ k'a k'i ta ye ka tɛmɛ Arasbat n'a ka CDR kan wa a tun bɛ yan mais a tora mun kelen pe kɔnɔ i de tɛ défend tantôt n bɛ nin fɛ mɔgɔ ko tɛ jamana ko ye tantôt n bɛ nin fɛ tantôt i bɛ to o fa ni ba ni daminɛ k'o tigi bila yiri kɔnɔ k'o ka n'i ka jɛ bɛɛ tiɲɛ k'o kuma bɛɛ fɔ alors c'est ɲumanw kɛra aw ka mɔgɔya kɔnɔ ka to la fɔ ka to bin o mouvance kelen a ma taa ni dɔ wɛrɛw ye tuguni a u ko k'an jeunes ka bɔ ko k'a fɔ ko an b'a tigi défend ko mɔgɔ si ka ala deli tɛ problème k'i mɔgɔ ɲɔgɔn sɔrɔ plus particulièrement ne je le souhaite pas mais si ça permet ka désordre min bɛ jamana kɔnɔ parce que ni réseau ko ni jeunesse de bɛ nin désordre in bɛɛ la Burkina ɲɛfiyentɔ de y'a kanto ko k'an bɛ ka nin bɛɛ kɛ ko n'u taara nin village pont kari don o don ko villageois b'a kɛ cogo di o dugusɛjɛ ko jadisiw taara pont kari u m'a minɛ k'a f'a ye komi e bɛ se réseau la kuma de la i bɛ taga terrain kan Mali la u dalen bɛ yan nɔ n'a ma interprétation faamu n bɛ segin k'a fɔ an ɲɛna l'armée monte en puissance
Tout le monde est unanime là-dessus, mais l'armée est la grande muette du Jamana Bella. Poutine Ukraine ko yirishi la dodi. A bole yirishi la labi. Yirishi Ukraine ko no mumbe yirishi kan fo ere ka tan ni Ukrainien. Mais yirishi la naka puissance a dagalen tenye depuis dɔgɔkun kelen bɛ k'a fɔ ko u b'u dun a tɛ ɲini ka na tɛmɛ bɛɛ dɔnyɔrɔ kan hali surɔ ko drone 35 de bonna ko u ye 25 intercepté parce que diɲɛ ye mun ye anw tɛ se ka k'an dama ta ye diɲɛ kɔnɔ bi bɛnkanw bɛ yen diɲɛ bɛɛ bɛ marché mun kan tɔgɔma ɲɔgɔn fɛ o de bɛ mɔgɔw lase progrès ma diɲɛ yɛrɛ tagabolo ye mais ka wuli sɔgɔmada fɛ dɔrɔn ka do aw kunna ko non ko aw ye souverain de bi dɔw ye souveraineté yɛlɛma k'a kɛ komi malien yɛrɛ de ni maa tɛ bibile malien yɛrɛ de y'a tɛrɛ a yɛrɛ kelen ye ini filɛ jaman tɛ e tɛ dama dingɛ kɔnɔ dɛ dɔ de bɛ ka taa dingɛ in sen dɔ de ye dama yɔrɔ ɲini k'a dɔn dɔ bɛ ka dama sen dɔ bɛ ka bɔgɔ ko dɔ bɛ ka nɛgɛ in bɔ dɔ bɛ taa feere ko jaman don diɲɛ chaîne de fo jeunesse ka bɔ ni fili in kɔnɔ parce que olu de b'a kibaruya jugu bɛɛ véhiculer la croyant que n bɛ ka dɔ dɛmɛ o fɔra ne ma ye ka plateau in kan nɔ ko he anw bɛ chauvinisme de la kalo 3 ma kɛ dɛ a tigi ma nommé wa e b'a dɔn ne b'a dɔn Malien o tɛ se ka kɛ jamana tagacogo ye ne b'o fɔ bɛɛ ɲɛna le problème c'est Bamako le problème c'est la jeunesse malienne même. Basi tɛ donc an bɛ ni kana se an ka jɛmu kuncɛ yɔrɔ la donc n bɛ ɲininkali min kɛ e la Bavier o ye sisan nɔ e yɛrɛ bolo fɛɛrɛ jumɛn de kan ka kɛ an ka transition ɲɛmaaw fɛ ani jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔna na nin an bɛ se ka b'u kɔnɔ. O fɛɛrɛ dɔ ye président ka jamana kɔnɔdenw ka haminako donba la. A ka hakili jigin a la kuma bɛɛ i n'a fɔ fɛn jumɛn a yɛrɛ b'a fɔ kuma bɛɛ ko n'i y'a ye an ye bi sɔrɔ maliyɛnw mumuɲuna quoi ani maliyɛnw ɲɛ b'a la min bɛ ka kɛ fana donc il est conscient a hakiliman don kuma bɛɛ a bɛ kuma in fɔ kuma bɛɛ donc o taamasiyɛn ɲuman ye donc an bɛ transition kɔnɔna la komi n balimakɛ Berete y'a fɔ cogo min na Mali kura tɛ mɔgɔ kura ye koyi tagabolo kura de don bɛɛ k'i jeniyɔrɔ fɛ an ka bɔ kuma mugu in kɔnɔna la an ka suivisme dabila il y a parcours parce que a ye min fɔ jeunesse ba jeunes ka teli kuma dɔ la bɛɛ bɛ fɛ ka propulser ka i bɔ bila ka taa fo sanfɛ donc e ma tɛmɛ fɛn dɔw fɛ o étape dɔ fɛ e tɛ se k'a faamuya o donc patience tɛ se ka y'i la i bɛ presser kuma bɛɛ parce que i bɛ mɔgɔ dɔw ye luxe kɔnɔ i bɛ mɔgɔ dɔw ye fɛn dɔ la donc i bɛ nege o nɔfɛ donc ni poste dira e ma e bɛ i baara bɛɛ de bɛn i yɛrɛ ka sɔrɔ de ma f'a bɛ fɔ gɛrɛnw na ou bien n'i kɛra n'i ma nin sɔrɔ ko danga b'i kɔ bon an ka b'o kɔnɔna la quoi Mali kura CDP Mali kura n'i y'a ta k'a lajɛ a créé la 2014 o y'a sɔrɔ le Mali d'abord tun bɛ mɔgɔ da donc hakilina nana bon maliyɛn kura tɛ o a yɛrɛ ka kuma maliyɛn kura tɛna tuguni an bɛɛ kɔrɔlen de o mais hakilina kura de don tagabolo kura de don an ka bɔ fɛn dɔ kɔnɔna la an ka kɛ an yɛrɛ ye donc o dɔ ye i bɛ ko o ko la i b'a kɛ hɔrɔnya ni danbe ye bon Mali yɛrɛ taara ka nin bɛɛ to fɔlɔ anw tɛ nin kumaba ni kumalankolon fɛn dɔn mais mun nana n'a ye o ma parce que bɛɛ y'a ye k'a fɔ o de ye moyen tagabolo min ka surun i ka wari sɔrɔ tagabolo min ka surun i ka jɔyɔrɔ sɔrɔ tagabolo min ka surun i ka fɛn caman kɛ o de kɛ a ma ɲi ma i bɛ kɛ jɔn de ye mais n'i taara dɔɔni-dɔɔni a ye min fɔ mouvement M5 filɛ nin ye an bɛɛ tun b'a kɔnɔna la o an ka fɔ ten parce que bɛɛ tun b'a kɔnɔna parce que a sera o la bɛɛ y'a ye k'a fɔ ko fanga in tɛ affaire kɛ donc ni o kɛra ten donc bon après i bɛna ye tagabolo hakilina dɔw bɛ na transition ye Mali kura ta fɔli daminɛ don min na anw nisɔndiyara o mais u y'a ta circonstance de kɔnɔna la mais anw y'a ta ni hakilina dɔ de ye u bɛ baara la an ta Mali ko de ye parce que transition ye camancɛ fanga de ye an tɛ parti pris kɛ an ko Mali de o de kama i ye ɲininka ko an ka hakilina ye jumɛn ye ka prolongation si c'est nécessaire an ko awɔ
donc ministre nana ne yɛrɛ depuis ne kɛra président n y'a ye k'a fɔ gouvernement bɛ ka parti politique bɛɛ invité hakilina u bɛ lettre ci u ma u ka gɛlɛn ɲininkali kɛ n y'a ye Abdoulaye Mayiga la an balimakɛ y'a fɔ n bɛ se k'a fɔ tuguni donc u bɛɛ tagabolo kɔrɔw de ye quoi o de ye jamana ko ye n'i ko ko kura dɔrɔn i bɛ tagabolo kɔrɔlen i b'o de bila i bɛ kura de ta parce que fɔlɔ ni kun ye fɔlɔ maliyɛn ta k'a lajɛ danbe ni hɔrɔnya o kun bɛ an bɛɛ la mais an taara k'o to bi donc dɔ bɛ taa fɛn dɔ d'i ma kɛrɛfɛ dɔrɔn i bɛ wuli papapa donc a b'i nommé e yɛrɛ bɛ ɲina i ka nomination yɛrɛ kɔ e kan ka jamana de servir e kan ka mɔgɔ dɔ lafiya e bɛ ɲinɛ o kɔ donc e bɛ ta kɛ dɔrɔn bon ne ma se ka min sɔrɔ sisan n tɛ n'o sɔrɔ tuguni donc o tagabolo ye an bɔ fɛn kɔnɔna la donc n bɛ min fɔ Asimi président Asimi n'a ka mɔgɔw ye toujours u ka dialogue u ka dialogue ɲini quoi guerre foyi tɛ ban ni sigafɔ tɛ clair u ye terrain kɛ u bɛ réalité dɔw bɛ u b'a dɔn nin bɛɛ ye intérêt ko de ye donc u ka dialogue privilégié donc jamana foyi tɛ i ka armée i ka lafiya i ka armée ka ye sanfɛ u ye caman kɛ o la an y'u ye an nisɔndiyara an b'an disi gosi ni o ye mais toujours u ka dialogue privilégié donc ko ninnu bɛ se ka nɔgɔya cogo min na parce que n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛɛ ye intérêt ko de ye jihadisme bɛɛ bɛ taa marifa ta ka taa i bɛ taa mɔgɔ faga cogo di ne ka nafa tɛ i t'a dɔn fosi ani i bɛ taa dugu ci ne ka nafa tɛ a ye min fɔ nafa cogo n bɛ fɛ k'a walawala nafa par exemple sisan jeune dɔ bɛ yen a bɛ togoda la a ye min fɔ Mali tɛ Bamakɔ ye koyi il faut que ka voyager pour que i ka tiɲɛ dɔ fana ye i bɛ taa togo dɔw la i bɛ taa sɔrɔ jeune dɔ bɛ yen ale bɛ Ala ka d'a ma 100 minɛ a tɛgɛ la a moto kura a b'a y'a tɔ a m'o sɔrɔ i b'a wele ka na i b'a fɔ i tɛ bɔ nin na i bɛ bon il est tenté toujours tout de suite a b'a fɔ o b'a la o banna donc u b'u dopé u bɛ ji min u bɛ fɛn k'o la u bɛ tasuma bila mɔgɔw la Traoré e de b'a dɔn i tɛ fɛn sɔrɔ fɛn na i bɛ t'i yɛrɛ sɛgɛn a ko la cogo di mais ka taa i ɲɛsin dugu kuturu ma ka mɔgɔw faga ka musow den b'u bolo k'u faga k'u jeni ni bateau in a tɛ kɛ cogo la ye i b'a dɔn k'a fɔ ça c'est purement tiɲɛni de don quoi tiɲɛni min don a bɛ a kɛbagaw de nafa bateau kuturu ka taa tasuma bila la tan donc ne bɛ min fɔ président Assimi Goïta ɲɛna a n'a ka gouvernement toujours u ka négociation privilégiée a ye min fɔ bi diɲɛ bɛɛ lieren don ɲɔgɔn na Nations Unies lajɛ u mɛnna yan an ko k'u ka taa donc et comme an t'a affaire la u wuli affaire la ils ont jugé nécessaire an fana bɛ tugu kɔ parce que u ye maliyɛnw de ye u b'anw de ɲɛfɛ an tɛ se ka ba kɔ kumakan ma an b'u suit diɲɛ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ u kɔ mais il faut savoir aussi kuma dɔ la i bɛ kɛlɛ kɛ kuma dɔ la i bɛ négocier kɛ donc o de gestion ye quoi mais k'i ja kunla kelen ka kuma dɔ la a kɔlɔlɔ bɛ se ka taa bonya kuma dɔ la diɲɛ bɛɛ lilen ɲɔgɔn na bi donc hakilina min bɛ ne fɛ sisan n'an ko Mali kura donc an ka tagabolo kuraw fɛ baara wɛrɛw bɛ yen dɔgɔtɔrɔsow bɛ yen a ko ka ca quoi bɛɛ bɛ fɛn dɔ dɔn bi o bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ nin ma changer an ka an tagabolo falen an miiri an ka danbew la an ka miiri an bɔkolo la an ka miiri jamana yɛrɛ ka tabiya la an kun taara k'o bɛɛ to n'an seginna o kan a ka ca Ala fɛ fili caman bɛ an bɛ bɔ o la. ok basi tɛ Seku Ɲame Bacili e fɛnɛ fɛɛrɛ jumɛn de bɛ e bolo pour que an bɛ se ka bɔ nin kɔlɔlɔ in kɔnɔna na i bɛ min proposer jamana kɔnɔdenw ani transition jamana ɲɛmaaw ye. d'accord n bɛ a daminɛ jamana marabaaw la fɔlɔ i b'a dɔn u bɛ waati kɛra u ye lajɛbaw kɛ jamana kɔnɔdenw lamɛn kɛnɛw kan ne b'a ɲini u ka continuer olu sira ninnu fɛ parce que n'u ma jamana kɔnɔdenw lamɛn baara in bɛ gɛlɛya fɛn o fɛn bɛ kɛ i mana kɛ faama ye i b'a kɛ jamana kɔnɔdenw de tɔgɔ la i t'a k'i yɛrɛ tɔgɔ la n b'a fɔ n kɔrɔkɛ Adama ye a ka ji dɔ k'a ka ɲamaku ji la parce que a bɛ i n'a fɔ waati kɛra a kun dimina dɔɔni quoi a dusu kun bɔra kɔrɔ i b'a sumaya dɔɔni alhamdulilayi n fana ye dɔgɔ sɔrɔ mais ne tɛ kɔrɔ fɛ dɛ n tɛ kɔrɔ fɛ kosɛbɛ donc an k'a kɛ kɔrɔ ye
Et mun na ɲ'a fɔ parce que waati la ko hali transition ko ka dɔ fara kan ko Asimi ninnu man ka mɔgɔ lamɛn n'i y'ale k'u nɔ la olu yɛrɛ de kan ka bɔ dɔrɔn mun ka d'u ye u b'o fɔ mɔgɔw ye n'a ka d'u ye ka prolonger de u b'a fɔ n'a sɔrɔ a fana a ka d'u ye ka dan sigi a la u b'o fana fɔ donc kana kɛ ka mɔgɔ lamɛn a yɛrɛ côté o ye faratiba de ye kuma juguba ala ma mɛn jamana ɲɛma kelen ninnu o ye malidenw wele assise nationale de la refondation k'u bɛ malidenw hakilina ɲininka ko yalima hali transition prolongation ko u ye malidenw hakilina sonde nin bɛɛ la jaabiw dɔw bɔr'o la hali n'a sɔrɔ kɔfɛ olu yɛrɛ gafe dɔ dilan o ye kalo 24 ye k'o soumis CEDEAO la Nations Unies la o ye jamana kɔnɔdenw lamɛn c'est pourquoi ne ko n ko souvent il faut pas être plus royaliste que les rois an ka kuma k'an tɔ to minnu yɛrɛ bɛ ko kunna olu yɛrɛ tɛ ko minnu kɛ an kan'o kɛ olu sɔnna u ye jamana kɔnɔdenw lamɛn u tun bɛ constitution falen o ye jamana kɔnɔdenw consulter u k'u ka voter oui ou non mais n'i ko ko jamana mara taabolo ka kɛ mun ka di olu ye olu de bɛ fanga la parce que o de ye Mali kura o de ye patriotisme ye aw bolo ne bolo o ye fili juguba de jamana tɛ mara o cogo la o de la an ka parti politique kɔnɔna la il faut que an ka formation politique français kan aw fana ban'o ma o formation politique n bɛna f'i ye non non parti politique caman ban'o ma n bɛna f'i ye kun mun na parti création cogoya de cayara o de bɛ ka baara in gɛlɛya fo critère nin de ka u ka seere kosɛbɛ tugun pour que création ka gɛlɛya pour que critère dɔw ka bila ye n'an taara kalafili la n'i ma jaabiw dɔw sɔrɔ n'a y'a sɔrɔ parti b'i bolo ou bien n'i ma taa kalafili la i sen ka bɔ parti politique ça des partis politiques taara 2005 de an ka jamana kɔnɔna la a tɛ ka waati 2005 na ça des partis politiques de ko parti créé kun ye ka fanga ɲini ka fanga mara jamanadenw ka hɛrɛ ka bɔ sarti y'o fɔ an yɛrɛ ka sariya min b'an régi ne tilala k'a mɛn parti ɲɛmɔgɔ dɔw da k'a fɔ ko non ko élection yɛrɛ kana kɛ o faratiba ye o ye balawu yɛrɛ o b'a yira k'a fɔ déjà o tɛ hali sarti yɛrɛ maîtriser c'est pourquoi a tɛ bali na en 2016 élection communale la parti minnu taara élection na a tɛ tɛmɛ 60 kan i bɛ ka nin parti nombre ba minnu mɛn mun taara élection na a tɛ tɛmɛ 60 kan alors que parti créé kun ye ka taa élection na ka fanga ɲini de donc n'a y'a sɔrɔ o tɛ e ka baara ye e k'i sen b'o la kɛ i tɛ parti ye bilen donc il faut que an kana olu niveau ninnu na et mun de ye fana k'a fɔ ko oui politique mɔgɔ dɔw kuma dɔw bɛ a fɔli ka nɔgɔ politique mɔgɔ dɔw bɛ yen peut-être u ka baara bɛɛ bɛnnen don politique ma baara wɛrɛ to mɔgɔw ka ɲɔgɔn ɲini ka ɲɔgɔn dɔn o de la n ko peut-être maa minnu bɛ sigilen en face peut-être kɔrɔ Adama ale tɛ ne dɔn mais a bɛ ka maa min defa n'o ye Asimi o bɛ ne dɔn ça c'est en qualité de chef de division de mon service Asimi ye ne décoré chevalier de l'ordre national du Mali Asimi kelen ye dɔw kɛ o de la ne ko kumaw dɔw bɛ yen olu minnu bɛ fanga la u bɛ anw dɔn u b'a dɔn anw tɛ k'u kɛlɛ ko juguya ne dɔn kelen kabini transition in daminɛna ma transition kɛ mais n ka proposition ninnu c'est critique très souvent mɔgɔw b'a dɔn na mais tiɲɛ jalan foyi dɔrɔn dɛ mais mɔgɔ min bɛ fanga la a b'i arranger parce que ne yɛrɛ ka fanga la i bɛ ka tile la ne ye critique kɛ n yɛrɛ ka fanga la n yɛrɛ ka régime na malidenw tulo b'an na u b'a dɔn parce que o ye n suit depuis des années o mɔgɔ de ye n ye n ka kumaw ye bilasirali de mais n t'a kanu fanga sigi mɔgɔ si n'i bɛ fanga kunna n t'a kanu i ka fanga ka tiɲɛ i bolo ni Asimi réussira bi Mali bɛɛ de réussira minnu bɛ transition kunna n'u réussira Mali bɛɛ de réussira mais u ka sɔn ka mɔgɔw lamɛn mɔgɔ minnu b'a fɔ oui aw ka nin baara in ɲɛna nka nin yɔrɔnin bɛ yen nin majɛ in b'a la an bɛ se k'a la tilen ta parce que anw t'a fɔ abada nin yɔrɔ in man ɲi n'an ma fɛn dɔw proposer ne ye mun sɔrɔ Asimi tile la ne m'o sɔrɔ n yɛrɛ ka fanga tile la mais o tɛ n bali ni yɔrɔ min man ɲi n b'a fɔ parce que n bolo jamana y'an bɛɛ jɛ de il faut que o données ninnu an k'olu fara an bolo kan ensuite aussi an ka soutien bɛ sɔrɔsiw ye anw ka dɛmɛ bɛ sɔrɔsiw ye bi an ka dɛmɛ b'u ye sini parce que olu de bɛ k'a lakana u bɛ sigi u ɲɛ la o de kama u bɛ terrain kan o de kama u caman ni tora Maliko in na o de kama parce que u y'a choisi ka kɛ sɔrɔsi de u ka formation y'o de u b'o de kɛlɛ la sɔnna k'u nin di bi ko minnu bɛ ka kɛ terrain kan a kɛra sɔrɔsiw ye a kɛra civil ye n'u bɛ ka bɔnɔ nin na k'a ta kunun na ka na bi la an bɛ tasi bila de kɛ ka taga o ma mais f'u k'a dɔn fɔlɔ k'a fɔ gɛlɛya min bɛ k'u sɔrɔ maa fɔlɔ min bɛ jɔ k'u soutenir o ye anw de anw peuple ni ko anw ma parti fɔ o yɔrɔ la nka an bɛ maliden de ma anw de b'u soutenir n'u m'o senti k'a fɔ soutien in bɛ u yɔrɔ
a bɛ kɛlɛ gɛlɛyaw bolo jugu bɛ fɛrɛ u ma ni jugu fɛrɛ olu ma jugu fɛrɛla Mali ma anw ka Ala deli tɛ jugu ka fɛrɛ Mali ma. C'est pourquoi au soutien je tiens à le réitérer au nom de mon parti le Rassemblement pour le Mali RPM. Ka tila k'a fɔ mun kɛra Tombouctou an bɛ anw ye duwawu dɔn kɛ an ye communiqué kɛ parti niveau la an bɛ segin k'o duwawu dɔn kelen kɛ minnu ni tɔɔrɔ la ka duwawu dɔn kɛ minnu banana u bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ cogo min ka tila k'a ɲini président de la transition fɛ k'a ɲini ministre de la défense fɛ k'a ɲini premier ministre Sogɛl fɛ k'a ɲini ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɛ plus de 300 rescapés minnu sera ka bɔ bateau in kɔnɔ ni Ala y'olu ni kisi n'u yɛrɛ Rousse lasɔrɔ u filɛ yɛrɛ Rousse u kumana cri de cœur u ko ji t'u bolo dumuni t'u bolo u filɛ ye u ma foyi wɛrɛ ɲini qu'on les secouru u b'a fɛ ka taa u limanaw kɔrɔ ka t'u balimaw kɔrɔ u b'a fɛ k'u ka dugu lasɔrɔ k'u ka sow lasɔrɔ. C'est un appel qu'ils lancent au président de la transition aw ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ni maa kɔfɛlen ninnu u ka taa u ka fɛɛrɛ latigɛ u ka se k'u ka yɔrɔw lase lajarabi de ye nin bɛɛ ye o mɔgɔ m'a laɲini nin k'u sɔrɔ a y'u sɔrɔ u yɛrɛ fana dɔw bɛ jama in na rescapé ninnu na ye minnu denw tora bateau in kɔnɔ u sara u yɛrɛ y'a fɔ u da la mais olu b'a fɛ k'u ka du denbaya de lasɔrɔ donc jamana ɲɛmaaw k'u hakili to a la mɔgɔ minnu bɛ nin gɛlɛya in kɔnɔna la u ka se k'u ka denbayaw lasɔrɔ à la Rousse ka bɔ o yɔrɔ la an ka soutien bɛ Tombouctou Gao Mopti population bɛɛ lajɛlen Mali population bɛɛ ka tila k'a fɔ gɛlɛya in malidenw an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka sabali an tɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ n'an ma sɔn ɲɔgɔn ɲɛ n'an ma ko to ɲɔgɔn t'a la n'an ma dɔn k'a fɔ waati sera waati min an ka dɔn k'a fɔ menace in b'an bɛɛ de concerné ko min bɛ n'ale ka tara an ma tɛ ka tara maa kelen ma dɛ k'a fɔ nin kɛra Bamba a kɛra Rousse a kɛra an bɛ ka yɔrɔ kofɔlen minnu fɔ k'a kɛra yen de anw bɛ lafiya la Bamakɔ anw sen t'a la fili juguba il faut que malidenw an k'a dɔn k'a fɔ nin menace in y'an bɛɛ lajɛlen de wa an bɛ kɛlɛmisɛnninw ni ɲɔgɔn fara minnu na kɛrɛfɛ n'an ma bɔ olu kɔnɔ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka nin menace in kunbɛn n bɛ kɛ nin ye jamana kɔnɔ o ye hali bi a sumalen don n'a gɛlɛyara bɛɛ bɛ ɲina nin bɛɛ kɔ Ala k'an n'o cɛ janya donc ne bolo bi pour que an ka se ka bɔ nin kɔnɔ a tɛ ɲɛ foyi la minnu bɛ mara ɲɛmaya la surtout u ka bɔ kɛlɛmisɛnninw kɔnɔ ɲɛmaya kalifara minnu ma n'u y'a garizɛgɛ sɔrɔ nin waati in na u ka boli o boli ni bɔ kuma o kuma o kuma bɛ na ni ka dɔ de critiquer ka dɔ kɔrɔma tigɛ y'an fɛ ka dɔ lagosi y'an fɛ ka fanga di dɔw ma y'an fɛ olu yɛrɛ ka bɔ o kɔnɔ yan'u k'a ɲini jamanadenw ka bɔ o kɔnɔ u yɛrɛ fɔlɔ ka bɔ o kɔnɔ message de rassemblement et puis k'a ɲini jamana ɲɛmaa fɛ cogo sugu bɛɛ la ni nin ɲɔgɔn kɛra yɔrɔ min ka na gouverneur ci jamana ɲɛmaa k'a lajɛ au plus haut sommet de l'État u ka déplacer ka taa nin yɔrɔ in minnu wɛrɛ b'a la tugu ka fara o kan ni nin ɲɔgɔnw kɛra jateminɛw ni fɛnw ka kɛ parce que an ye ŋunuŋunukanw mɛn k'a fɔ kumaw tun bɛ sen na yan n'a kɛli cɛ k'a fɔ alertew kɛra olu de bɛ renseignement kunna tiɲɛ n'a nkalon olu de b'a dɔn mais ni nin ɲɔgɔnw kɛra u k'a lajɛ faille bɛ yɔrɔ min u ka sanction kɛ parce que sanction tɛ jamana o jamana kɔnɔ ko minnu bɛ ka kɛ a bɛ répéter Bavi y'a fɔ a ka kuma la sanction kun ye jumɛn pour que ka dan sigi k'o la ne hakili b'a la en 2019 le 24 mars 2019 le chef d'état-major général Bemba Moussa Keita Ogo Sagu kɔfɛ Ala ka hinɛ fɔrɔ la mais i bɛ ka y'a wuli a don bɛ ka Abdoulaye Kulubali nommé ka maa yɔrɔw nommé le 26 i bɛ ka yɛrɛ taara Ogo Sagu a dɔw kun tɛ dɔwɛrɛ o sinon an ye enveloppe ye o don a bɛ ka di maaw ma enveloppe ko tɛ o malo bɔrɔ ni ɲɔ bɔrɔ ko tɛ o mais ni gɛlɛya ye maa sɔrɔ ka taa a ɲɛ kɔrɔ ka taa kɔrɔ k'a jira k'a fɔ anw bɛɛ de ye kelen ye nin gɛlɛya in ye ne ta de a ye ne fana sɔrɔ o ka bon ni wari a ka bon ni malo bɔrɛ ye donc m'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u k'olu démarche ninnu k'u taabolo ye u ka sanction fara a kan jamana in y'an bɛɛ jɛ de ne bɛ dugawu kɛ Ala k'a ɲɛ u bolo parce que n'a ɲɛn'u bolo a ɲɛna anw yɛrɛ bolo Ala ka jamana basigi Ala k'an bɔ nin gɛlɛya ninnu ok Adama miniti fila bɛ e fana bolo e yɛrɛ bolo fɛɛrɛ jumɛn de kan ka kɛ sisan min b'a to an bɛ bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ toujours an bɛ Ala fo k'a barikada bamananw ko ten ko kulukɔnɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen hakilina ye ba tigɛ ko ɲuman ye an fɛn o fɛn bɛ plateau in sanfɛ yan an bɛɛ maliyɛn de ye après tout ça
ni jamana in n'a jara a bɛ jan bɛɛ de mais n'a goyara a tɛ taa k'an si ta Ala k'an kisi o ma. n bɛ toujours mɔgɔw hakili lajigin ni ko débatteur ça veut dire il faut que bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko ne tɛ i n'a fɔ u bɛ ka jeune tɔw imaginer cogo min na n y'o fɔ n ka kuma kɔnɔna na depuis a daminɛ n ko ne tɛ ma deli ka baara kɛ Mali administration kɔnɔ et puis je ne sollicite même pas sauf ni a condition nana n yɛrɛ b'a dɔn ko jamana ka intérêt b'a la n bɛ se ka n yɛrɛ ka baara bila ka taa o cadre kɔnɔna na anw tɛ yan k'an bɛ mankankolon ci soutien comme ça non mais anw ɲɛ bɛ fɛn dɔ de la ça veut dire on ne peut pas aimer la pluie en même temps détester la boue e ko k'e ye fasoden ɲuman ye Mali bɛ yɔrɔ min na sisan qui fait face à un complot urdi international bɛɛ b'o dɔn o dogolen tɛ mɔgɔ si la diɲɛ mɔgɔ ka janfa de bɛ Mali kan. mais fɛɛrɛ jumɛn de kan ka kɛ sisan o fɛɛrɛ dɔ ye jumɛn ye fɔlɔ il faut que bɛɛ k'o de faamu quoi k'a fɔ ko gɛlɛya Tombouctou bateau attaqué o dɔwɛrɛ foyi si tɛ l'ONU a fɔra ko a ka taa u b'a fɛ ka ampleur bonya Mali kɔnɔ yan k'a fɔ ko insécurité bɛ fan bɛɛ pour que u ka session l'ONU ka session dɔ kan ka kɛ a tɛ mɛn u b'o rapport ba ninnu kɛ ka taa olu ta k'olu dasa k'a fɔ ko vraiment Mali ɲɛmɔgɔw y'a laɲini ko l'ONU ka taa ka bɔ an fɛ yan mais vous voyez la situation donc maintenant halisa ni maliyɛn dɔw m'o faamu donc an b'a bila an kunna k'a fɔ ko anw mun bɛ ka transition dɛmɛ ko kuma fɔ ko transition ka d'anw ye nous on ne voit pas ça veut dire une personne comme le Mali, on voit un système. Au système, il y a du mal. Il y a des gens qui ont fait en bout de main. Moi, on a soutenu IBK en 2013. On a IBK soutenu. Même en 2015, on a un mouvement qui a IBK soutenu. On a un IBK soutenu. Mais finalement, on a su que c'était impossible de continuer avec lui. Voilà. Maintenant, même si on a d'abord ti dɔwɛrɛ o ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ yen gɛlɛya ma daminɛ bi an ka da an ka ɲɛmɔgɔ la u bɛ sira mun kan i n'a fɔ sisan u bɛ sira mun kan u tɛ dɔwɛrɛ o ye faso kanu ye ɲɛmɔgɔ ye janfa min tigɛ an kama pour que Mali yɛrɛ kana bɔ dingɛ kɔnɔ fiyewu olu bɛ ka o de ɲini bamananw ko ten ko n'i bɛ boli la warakuru ɲɛ i y'i kɔfilɛ i y'a ye k'a fɔ ko waraw de b'i kɔfɛ est ce que segin kɔ ko kuma bɛ yen tuguni i b'i préoccupé i bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na ka ɲɛ. Mali bɛ yɔrɔ min na sisan question tɛ yen k'a fɔ ko an ka segin kɔ tuguni an ye baara mun kɛ ka se nin niveau ma an ye armement mun sɔrɔ ka se nin niveau ma an bɛ dugawu de kɛ transition mɔgɔ ninnu vraiment Ala k'u se anw tɛ dugawu kɛ ça veut dire que a ka gɛlɛn quoi kuma ka gɛlɛn parce que n'i ye Mali ta k'a lajɛ o de kosɔn mɔgɔ caman b'a fɔ la patrie u t'a dɔn malidenya ye min ye américain n'a ka koba bɛɛ a tɛ sɔn ka Amérique buruja français n'a ka koba bɛɛ u bɛ français intérêt défend mais Afrique kɔnɔ i bɛ mɔgɔw de ye k'u sigi k'u da fa ten k'u ka jamana labila an mun filɛ nin ye an bɛ jamana kɔ bila mais anw tɛ Ala deli o ɲɔgɔnna yɛrɛ ka na Mali kɔnɔ tuguni ko fɔ patriotes ka dimi k'u ka jamana kɔ bila n'o kɛra o tɛ hɛrɛ ye anw tɛ Ala deli o la donc le Mali fait face à un défi an y'o de kuma fɔ an ka kɔnɔna ko l'histoire là tout le monde sera jugé devant l'histoire Ala ye jamana kalifa ninnu na bi n'u y'a kɛ ka ɲa u tɔgɔ bɛ da zana na nka n'u u m'a kɛ ka ɲa n'u u ye jamana in négligé tuguni Mali ka bi dingɛ kɔnɔ o cila mun na u ta bɛ jugu na an tɛ Ala deli o la an patriote an tɛ Ala deli o la donc solution tɛ dɔwɛrɛ ye u bɛ lancer mun kan bi ça veut dire Mali problème dɔɔnin don quoi n'i y'a mɛn k'i b'a fɔ an ka taa dialogue national la an ka fana n ko y'a ye i bɛ ka problème dɔ de ɲini k'a dɔn problème bɛ yen mais jɔn ça veut dire que jɔn b'a dɔn ko problème tɛ Mali kɔnɔ solution min bɛ yen o solution tɛ dɔwɛrɛ ye problème dɔɔnin kɔfɛ ça veut dire n'i taara dɔgɔtɔrɔso la ka analyse k'a fɔra ko pali de b'i la i kan ka mun de kɛ i bɛ pali fura de ta kɛ mais Mali problème dɔɔnin don a solution ye mun ye jamana ɲɛmɔgɔw b'o dɔn ka tɛmɛ an kan o tɛ dɔwɛrɛ ye u bɛ lancer mun kan ni ka jamana défend ni wuli ka jɔ ni faso kanu ye u ka continuer o fɛ parce que an bɛ ka fɛn kura mun ye Mali kɔnɔ sisan an tun t'a miiri k'a fɔ ko olu bɛ kɛ an ka jamana in kɔnɔ hors thème na mɔgɔw pieds n'u ka t'u sigi ka jamana kanu ko kuma fɔ jamana émission ka organiser hors thème na ni an siɲɛ fɔlɔ ye o ye Mali kɔnɔ yan dɛ donc faso kanu ko kuma ko fɔ parce que ni faso kanu tɛ jamana o jamana kɔnɔ o jamana o tɛ taa ɲɛ et puis n'i bɛ faso baara la i ka baara kɛ i ni Ala cɛ i b'i dogo mɔgɔninfin dɔ ma i tɛ se k'i dogo masa Ala la i ka faso kanu kɛ i ka baara kɛ n'o kɔnɔ Ala b'i dɛmɛ hali ni fasodenw y'i janfa mais n'i ye jigi da fasodenw kan ka jamana janfa i tɛ Ala bolo o jamana kelen o jamanaden kelen olu bɛ wuli ka su i la donc anw tɛ Ala deli o la anw ka faamuyali ye bi vraiment a ka fɔ ko transition in a janyana o a ma janya a y'a fɔ n ka kuma kɔnɔ ko u kana mɔgɔ la mais non je n'ai pas dit ça hein moi j'ai dit que transition mɔgɔw an bɛ yɔrɔ min na sisan
an mago tɛ ko ka mɔgɔw toujours ka organisation kɛ ka mɔgɔw ɲininka an kan ka continuer ou bien encore ça veut dire olu de b'a dɔn ni Mali ka hɛrɛ bɛ taga ɲɛ la olu de b'o dɔn quoi donc ni Mali ka hɛrɛ yɛrɛ fana tɛ transition taga ɲɛ la olu de b'o dɔn quoi parce que assise ni fɛn caman kɛra jamana in kɔnɔ supposons que sisan u ka transition in dan nin yɔrɔ la a ko situation ka juguya ka tɛmɛ nin kan mun bɛ n'a fɔ donc Malien si ka hɛrɛ tɛ o la. D'accord i ka proposition mɛna Adama an b'i fo k'i waleɲuman dɔn monsieur Berté donc e fɛnɛ fɛɛrɛ jumɛn de bɛ e bolo pour que an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ. Ok n frère a diyara n ye tout d'abord n bɛ foliba lase ma parce que i ye sujet mun ta bi sujet girimanba kun don mais ne bɛ segin a kan i komi n ye kuma in fɔ k'a sɔrɔ e kun ka nin sujet in tɛ i ka débat wɛrɛw kɔnɔ minnu kun bɛ Mali gɛlɛya ko kumaw kan ani sécurité ko kuma i kɛra pouvoir fɛn fɛn ye hali ni dutigi ye ni gɛlɛya de b'i ka du kɔnɔ ko ye kɛlɛ ye i denw ni ɲɔgɔn cɛ i tɛ se k'a fɔ k'i b'i ta kɛ dɔrɔn ko nin jo b'a la i bɛ jalakitigi bugɔ ni bere ye n'a ma ni a bɛ se yɔrɔ dɔ la n'i ka bere tɛ ka se k'a faga don dɔ la kɛlɛ in a bɛ juguya cogoya wɛrɛ la pour dire facilement n bɛ segin a kan i kɛra diɲɛ armée o armée ye pour le moment première puissance militaire ni économique ye États-Unis mais u dɛsɛra Afghanistan na u tilala k'a fɔ ko an ka taa an ka u to k'u ka sigi ka fɔ ka kɛ depuis u bɔra yen i tɛ k'a mɛn ko ni ɲɔgɔnna su ɲɔgɔnna bɛ ka bɔ Afghanistan minnu tɛmɛna jan n'an ka se transition ma bi hali n'u ma baara kɛ économiquement sécurité ko la dɔw kun kɛra sigi ka fɔ kɔnɔ Zabi mun fagara a kun banna nordisiw nana faga o de kama o parce que a banna accord signé k'a fɔ ko fɛngɛ malgré que an caman b'a dɔn accord in komi n ye mun fɔ malien b'i bila fɛn kɔnɔ ten population tɛ caman kalama mun na ko fiɲɛbaw kun bɛ accord kɔnɔ i y'a mɛn chaîne ba dɔw la kunun ko l'accord est caduc ko banbaganci mɔgɔw ko ten ko parce que gouvernement ye constitution mun falen ani accord tɛ taa ɲɔgɔn fɛ ko l'accord est caduc ni maa o maa y'i yɛrɛ nɛgɛ diɲɛ jamana o jamana la ko non bɛnkanw kɔfɛ ne bɛ n ta kɛ mugu ni kisɛ ye i tɛ solution sɔrɔ i ka foyi la ni mugu ni kisɛ an ka budget bɛ ka kɛ k'o san fiɲɛ bɛ ka bɔ santé ni économie côté wɛrɛw la o donc ne b'a fɔ n bɛ segin a kan qu'on privilégie le dialogue minnu kɛra kunun n'olu kɛcogo ma ɲa si la diplomatie n y'o f'i ka plateau kan yan diplomatie malienne n k'a bɛ faillite la depuis a ka ca ni san 10 ye an y'a alertes kɛ u bɛ taa négociation dɔ kɛ malidenw tɔgɔ la n ko n'a yirali la k'i k'a kalan komi caman bɛ kumaw fɔ u tɛ sɛbɛnw kalan n'i y'a kalan i b'a fɔ ko non ko c'est pas vrai an ka diplomatie ni failles minnu kɛra ka kɔrɔ n'o bɛ se ka corriger bi dialogue kɔnɔ sigi ka fɔ ka kɛ bamakokaw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma tɛ dɛ maliyɛnw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o de bɛ se ka nin kɛlɛ in ban i ka semaine jan tɛmɛnen débat kun bɛ centre ni fɛngɛ ko kan est-ce que o Mali dan y'o dɔrɔn ye wa i t'a mɛn ko kare attaquera Kayi sira fɛ wa i t'a mɛn ko Buguni ni Sikaso ko attaque kɛra wa donc nin ko in ye Mali ko de ye yɔrɔ ko tɛ groupe ko tɛ jadi ko tɛ n'i y'a fɔ fana n bɛ sigi o ka solution filanan ni n b'o tire sigi ka fɔ kɔfɛ o ye a kɛra ni transition ye o sɔn a ma jani transition kana pouvoir minnu kun bɛ o sɔn a ma sans l'employabilité sans la relance économique mais mun f'i ɲɛna i tɛ se ka bandiya kɛlɛ cogo si la o baara ka di maaw ma baara dilen mɔgɔw ma région joli créé la bi école de b'a dɔw kɔnɔ second cycle lycée ba yɛrɛ tɛ yen CCRF de bɛ yen fɛngɛ de bɛ yen centre de santé communautaire référence de bɛ yen hôpital ba tɛ yen gouverneur ka yɔrɔ
brigade territoriale on est préfet ninnu ka yɔrɔ n'i ye fɛn ye Orange Malitel taara ka antenne don baarada foyi t'a a région dɔw kɔnɔ an t'an sigi Bamakɔ kɔnɔ yan n'o ka naganakan fɔ dɛ i bɛ taa de n'i bɛ fɛ ka kuma ko min na i ka i gɛrɛ ko la i k'a ɲɛɲini i k'a dɔn i b'i ka réalité comparer yɔrɔ wɛrɛ mɔgɔw ka réalité la gɛlɛyaba in talibedenw an bobinera kufa fɛ kufa ni groupe ni fitini ne nana ni frère y'a fɔ tiɲɛ don mɔgɔ min sɔnna tiɲɛ kuma in ye mɔgɔ min ma sɔn tiɲɛ kuma min ye gɛlɛya in sababu la a ye talibeden joli joli an bobine k'u enrôler k'u don nin ko in kɔnɔ groupuscule ni yɛlɛmana bi k'a kɛ komi fulaw y'u dama mɔgɔw ye fɔ fulaw yɛrɛ conférence ni fɛnw sigi la k'olu bɛ ka stigmatiser o bɛɛ bɔra sɔrɔla mun fɛ baarako hakilina ba ka t'o yɔrɔ in na o tɛ transition ko ye dɛ sabanan ni n b'o kɛ ka a kun cɛ o ye mun ye la paix n'a pas de prix n frère la paix n'a pas de prix ni mɔgɔ min y'a fɔ ko ni an ni ninnu kan ka taa sigi ka kuma de k'o de ye fugariya ye ɔ n'an n'olu ma sigi ka kuma anw ni diɲɛ maa dun bɛ ɲɔgɔn na ko janfaw kɛlen don an kama anw yɛrɛ fana yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an tɛ ka bɛn yari tɛ nationalité wɛrɛ dɛ Mali don e ni ne si t'a ka maliyɛnya kɔ kufa nationalité wɛrɛ tɛ dɛ Mali don e ni ne si t'a ka maliyɛnya sanfɛ an maliyɛn dama an ka sigi ni solution ye de an ka autorités n'u ka sigi ka fɔ kɛ sigi ka fɔ bɛ kɛ o de bɛ kɛ ni tiɲɛ don ko jugu b'an na kɔfɛ ko o jugu b'an anw de tiɲɛni ɲinina n'olu y'an bɛnnen ye basa bɛ farada de ye kogo la ka tɛmɛ sira sɔrɔ an bɛ yɔrɔ min na ko bi i ye kɔrɔbɔrɔ ye o i ye fila ye o i ye senufo ye ko ne yɛrɛ o i ko yɛrɛ bamanankɛ o i dusu kasilen don i ja sirannen don mun kɛlen filɛ nin ye nin bɛna kɛ dugu fan jumɛn wɛrɛ tuguni ala k'an bɛɛ kisi an ka hakili to ni saba la ta diɲɛ fɛn bɛɛ ta i k'a lajɛ banditisme tɛ balo foyi la terrorisme ninnu ni jihadi ko ninnu Nigériaw kɔnɔna la a tɛ wa a tɛ jamana caman na Congo kɔnɔna la wa a tɛ balo foyi la ni gɛlɛya tɛ denmisɛnninw bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ Mali kɔrɔnfɛla dɔrɔn tɛ dɛ Mali fan bɛɛ bi gɛlɛya de bɛ yen an ka fɛɛrɛ kɛ l'employabilité ka o de don ba la kosɛbɛ miliyariw kana taa don dɔrɔn an ka nin assise organiser an ka nin organiser o ka kɛ ka baaradaw dayɛlɛ merci Berti an b'i fo k'i waleɲuman dɔn k'aw bɛɛ fo donc sabula wagati min dira ma a wagati sɛbɛkɔrɔ tɛ kunna donc Mohamed Kulubali Bawiye vraiment an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an y'i wele i nana an ka wele jaabi donc nin siɲɛ fɔlɔ ni ala sɔnna ma a tɛna dan ma an b'i fo k'i waleɲuman dɔn merci beaucoup Seku Ɲame Bacili k'i fɛnɛ fo k'i waleɲuman dɔn an ye wele bila i ma i fɛnɛ nana vraiment a diyara an ye k'i fo k'i waleɲuman dɔn Adama Patriote an b'i fɛnɛ fo k'i waleɲuman dɔn an ye wele bila i ma i fɛnɛ nana k'an ma ɲinɛ min ye Ismaila Berté vraiment an b'i fo k'i waleɲuman dɔn sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na je pense que aw ye fɛn minnu fɔ bi su in na jamana kɔnɔdenw ye faamuyali caman sɔrɔ kuma tagabolo la bi su in na baro kan o la an bɛ foli bila bɛɛ lajɛlen ma maa o maa kun sɔgɔlen bɛ Seri Fila tele la nin wagati nin na kɛrɛnkɛrɛnnen an b'a daminɛ min ye an ka direction mɔgɔw min ye directeur Usumani Sogore a n'a ka maaw Bangɔni na an b'u bɛɛ lajɛlen fo ressources humaines mɔgɔ commercial ka fara comptabilité ni caissier kan an b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn yen nɔ an bɛ jigin na nɔ min ye technique la nɔ responsable technique min ye Buya Kulubali an b'a fɔ min ye Mohamed Kulubali donc min ye Bokele ɲuman les grands risques donc an b'a fɔ k'o waleɲuman dɔn Mohamed Keita disons Mohamed Keita donc an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Ɲikɛ Kulubali Mohamed Keita donc ani Adama S Kulubali sabula o de sigilen bɛ a kɛrɛfɛla la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na sabula Mohamed Keita a ye maa caman former a kɛrɛfɛ yan nɔ Adama S Kulubali an b'a fɔ k'a fara min ye Abu Jabate GMT an b'u bɛɛ lajɛlen fo donc olu bɛ sɔn kunna olu de b'a to an kumakan bɛ bɔ o b'a to an bɛ taa régie mɔgɔw fɛ yen nɔ
NB an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ni wagati na ni Siyaka Kulubali ani Didi Bokom ka fara Koce Jara kan olu de fana bɛ ja ta k'a cari min ye diɲɛmaaba a sɔrɔ ka to u sigiyɔrɔ la donc an b'o fɔ an bɛ jigi dugumana la chauffeur an b'o fɔ min ye Lamine Traoré Seydou Diallo Youssouf Diallo an b'o fɔ k'u waleɲuman dɔn o fana ka cɛsiri la an bɛ tile k'a fɔ u bɛ wuli bɛɛ ɲɛ wa bɛɛ bɛ da u ɲɛ fɛnɛ donc vraiment an b'o fɔ k'u waleɲuman dɔn an b'a ɲinɛ gardien fɛnɛ kɔ Cɛkura ani Musa Jara an b'o fɔ k'u waleɲuman dɔn ani garde national maa minnu fɛnɛ bɛ an kɛrɛfɛ yan nɔ ka an garde su ni tile an b'o fɔ k'u waleɲuman dɔn wa min ye an ka sababu ɲuman an tɛ ɲinɛ o fɛnɛ kɔ ni o ye Asɛd Sherif Usman Madani Ayidara an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn n bɛ tilen k'o de fɔ n ko yɛrɛ yira mana tɛmɛ san 3 ka o tɔ ye Dakan ye an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn nin wagatinin na a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka Ansar maaw fɛnɛ fɔ k'u waleɲuman dɔn u ka cɛsiri ni u ka jamana kanu n'u ka jamana baara la nin wagatinin na min ye an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an y'a fɔ Dawuda Traoré Bokele ale kɔni ye vacances la sɛgɛnnafiɲɛbɔ la nin wagati ni Ala sɔnna ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ an nɔ tuguni duwaku nata kari nata ani maa wɛrɛ fana na sigi kɛnɛ kelen kɛ ka se ka baro kɛ jamana kunkagɔ kibaruya la a k'an bɛɛ merci beaucoup